Shirfula filɛbagaw an bɛ aw fo ka walima dɔn an y'o de fɔ kari o kari surafana mana dun an bɛ fasodenw wele ni kɛnɛbolo kan Mali kɔnɔ ani Mali kɔ kan bi su in na maaba 4 de b'an bolo bi su in na Ala ka hakili ɲuman di an bɛɛ ma maa fɔlɔ o jɔn ye o ye Aliu Gueye n'i ko Aliu Gueye maa dogolen tɛ donc président de l'ONG RENAGEM Aliu i bisimila Shirfula sanfɛ. Ça va. Bon wɛrɛ fo. Folikan jumɛn b'o k'a lase Shirfula filɛbagaw ma. Bon n bɛ Shirfula ɲɛmɔgɔw bɛɛ fo ka an ka Sherifa fo ka a ka télévision lajɛla ani maa min b'a lamɛn k'u bɛɛ fo ani k'an baro kɛ ɲɔgɔn fo bi su in na an bɛna se mun ma jamana ko don Ala ka fɛn bɔ a da fɛn mun bɛ se ka jamana dɛmɛ. Donc n bɛ RENAGEM ni mun don dɛ. Bon RENAGEM ye jɛkulu ye denmisɛnnin jɛkulu a bɛ se ka fɔ denmisɛnnin jɛkulu don mais bi bi in na an bɛ yɔrɔ min na ONG don an bɛ baara kɛ jamana ka ɲɛta kan kɛnɛyako b'a la kalanko b'a la mɔgɔw ka jɔsariya ko n'an b'a fɔ o ma droits humains an b'o fana lafasa kosɛbɛ i n'a fɔ an balimamusow n'an dɔgɔmusow donc fɛn fɛn bɛ taa baara ko kan ani sigida lakana ani reboisement ko ninnu donc an bɛ baara kɛ nin bɛɛ kan mais an ka baara koloban ye sifinw de ye walasa u bɛ se ka jɔ cogo min na k'u bila faso baara kan faso kanu baara kan donc RENAGEM taabolo ye. Ok donc an bɛ profiter k'a yira k'a fɔ Aliu Gueye donc membre du CNT donc félicitations an y'a ye k'a fɔ ko o ye nommé maa dɔ ye kɛra mun ye i bɛ se k'o ɲɛfɔ. Voilà donc an nana CNT la effectivement en novembre liste additif fɛ donc bureau remembré la c'est-à-dire poste vacant ninnu remembré la donc n ye candidature bɔ ka don 4e secrétaire parlementaire la donc Ala ka dɛmɛ ani CNT ɲɛmɔgɔw ka dɛmɛ ani CNT membre bɛɛ ka dɛmɛ donc élu la o élection je pense k'a bɛ bila minan kɔnɔ o y'an ka jamanakuntigi yɛrɛ ka ɲini ye k'a fɔ ka sifinw sen don kosɛbɛ baara la ani an ka président du CNT n'o ye honorable Malik Jaw ye ale yɛrɛ ka cɛsiri walasa sifinw bɛ se ka sen don cogo min na et puis u bɛ se ka contribuer efficacement jamana baara la. Ok donc Bokar donc an b'a fɔ a ma félicitations merci beaucoup n'an bɔra yen an bɛna Madi Sire Ture folikan jumɛn b'o bolo k'a lase Shirfula filɛbagaw ma. Tarawele ani su Shirfula jabarani filɛbagaw cɛ ni musow n ka foli b'a bɛɛ ye n ka foli bɛ maliden cɛman n'a musoman ye n'o bɔra yen foli kɛrɛnkɛrɛnni n b'o lase n baarakɛɲɔgɔn ma n'o ye coordination appel du 20 février pour sauver le Mali o ye tɔn jɛkulu ye ni parti politique b'a la société civile b'a la kɛnɛrɛyew yɛrɛ b'a la ni ne yɛrɛ y'o dɔ ye ne ti jɛkulu la mais ne ye kɛnɛrɛye ye n'an farala ɲɔgɔn kan yalasa jamana bɛ lahala min kɔnɔ an bɛ se ka dɛmɛ k'an bolo fara ɲɔgɔn kan yalasa gɛlɛya nin a bɛ se ka latɛmɛ ni hɛrɛ ni baden ye yalasa malidenw bɛ se ka hɛrɛ sɔrɔ ka bɔ kɔlɔlɔ nin kɔnɔ. Vraiment merci beaucoup Bokar donc an b'a yira k'a fɔ Madi Sire Ture consultant don expert électoral donc a fana bɛ o jɔyɔrɔ fana b'a bolo an bɛ bɔ yen an bɛna Suleman Danbele n'i ko Suleman Danbele maa fana dogolen tɛ donc Suleman Arema donc folikan jumɛn b'o bolo k'a lase Shirfula filɛbagaw ma. Ala k'an bɛɛ sababa ma ne bɛ n ka baaraw daminɛ ni foli ye ka ɲɛsin Shirfula TV a lajɛbaga cɛ ni muso bɛɛ ma ka foli latɛmɛ an ka cɛkɔrɔba ɲuman Sirifukɛ ma Ayidara ka foli latɛmɛ an ka tɔndenw ma i yɛrɛ y'a fɔ cogo min Arema ye jɛkulu ye politique jɛkulu don min wolola ka bɛn ni an ka jamana yɛlɛma siraw ye donc jamana ko ka taa ni hakili kura ani i n'a fɔ n balimakɛ y'a fɔ cogo min ka fanga di denmisɛnninw ni musow ma k'u ka hakɛ segin u ma donc an ka politique tɔn in ɲɛsinnen don o ma n ka foli bɛ n ka tɔnden bɛɛ ye k'a daminɛ Bamako fo Kidal ka se extérieur la Chine
Amérique. D'accord. Donc, on m'a dit que Suleiman Dembélé est un membre aussi du CNT. Voilà. Donc, CNT, membre de Fanado. Voilà. Donc, on a Modi Sidibé, Bojep. Modi, il faut le cas du Malbo qu'à la CNT fait bon. Ne bɛ n ka foli daminɛ aw la aw n'aw baarakɛ ɲɔgɔn bɛɛ Serifla kɔnɔ o kɔfɛ ka n ka foli kɛrɛnkɛrɛn ka taa Haut Conseil islamique président na n'o ye Serifu n'o fana ye Serifla tigi ye o tɛmɛnen kɔfɛ ka foli kɛrɛnkɛrɛn ka ɲɛsin maliyɛnw ma minnu bɛ Mali kɔnɔ ani jamana kɔ kan o tɛmɛnen kɔfɛ ni mɔgɔ minnu bɛna kuma sen ta ka kuma hakilina falen falen kɛ a ye gafe min don an kɔrɔ k'an ka hakilina don o kan an b'a ɲini Ala fɛ kuma min b'aw n'a bɔ an da a ka kɛ jamanajɔ kumaw ye k'an bɛn kelen ma ka olu fana fo u ka nali la o tɛmɛnen kɔfɛ ka dugawu kɛ jamana ye hɛrɛ ni baden basigi ni kɛnɛya ni an bɛ fɛn fɛn de ɲini n'o de ni hɛrɛ bɛ se ka taa ɲɔgɔn na an ka jamana kɔnɔ Ala k'o nati k'o da an ka jamana kɔnɔ. D'accord. Donc, Moujep Mali. Moujep Mali. Oui. Mouvement des jeunes patriotes du Mali en Faso. D'accord. Donc, Bokar, donc, Kenneth Flenier, il faut le cas du Molblo qu'à la Serifla fait bon. Bokele ame foli bila an filɛbaga bɛɛ lajɛlen ma y'a fɔ cogoya min na ni ye laada ye kari o kari ni wagati sera an bɛ ɲɔgɔn sɔrɔ yan nɔ min bɛ tali kɛ jamana kunkan ko kibaruya kunnafoni min bɛ jamana kɔnɔna na wagati min na ka se k'o di jamana kɔnɔdenw ma lafiya o kɔnɔna na o de kama an bɛ wele bila maaw ma u b'a fɔ bamanankan na ko fiɲɛ cira o fiɲɛ ma ci o lɛnpɛntigi ale fɛrɛlen don bi su in na an bɛna kuma fɛn min ka sa o ye kɛrɛnkɛrɛnnenya la référendum du 18 juin n'o bɛ tali kɛ an ka sariya sonba kura min ka sigi sen kan donc o la ko o kalafili k'a ka boloda juin kalo tile 18 donc a kɔnɔna ko kuma minnu b'a kɔnɔna na ani a baara tagabolo an da bɛna don nin bɛɛ lajɛlen na min b'a to an filɛbagaw bɛ se ka faamuyali sɔrɔ u t'o sigiyɔrɔ la cogoya min na. D'accord. Bokari i tɛ baasi ye an b'a daminɛ ni Alioune Alioune tiɲɛ na kuma cayalen don bɛɛ b'i ta fɔ oui non maliyɛnw bɛɛ sigilen bɛ parce que dalu ko don an b'a fɛ ka aw ɲininka e mun bɛ i ka ONG b'i bolo maintenant tu es membre du CNT ni référendum ni mun yɛrɛ don aw ka hakilina ye jumɛn a kan. Ok, an bɛ mun fɔ fɔlɔ o ye k'a fɔ hakilina jigi la parce que n'i y'a ye an sera référendum ko ma n'i y'a ye an sera constitution ko ma gɛlɛyaba dɔ de ye jamana sɔrɔ 2020 a ma don o mɔgɔ la bɛɛ b'a kalama o gɛlɛya kɔnɔ a ɲinina jamanadenw fɛ ko ka réforme n'o ye falen ko o kɛ Mali taabolo la k'o kɛ Mali maracogo la k'o kɛ Mali ka démocratie la donc o laɲini de nana ni constitution yɛlɛmali ye donc n'i y'a jateminɛ fɛnɛ a constitution yɛlɛmali fɛnɛ la baara boloda dɔw kɛra walasa a ka kɛ maliyɛnw sago ye walasa a ka taa maliyɛnw jimi sira fɛ o baara bolodaw a ma daminɛ transition in nali la a ma daminɛ 2022 ou 2023 la kabini 2017 maliyɛnw ye ɲɔgɔn sɔrɔ yɔrɔ jɛkuluba dɔ kɔnɔ n'an b'a fɔ o ma dialogue national inclusif o la maliyɛnw kumara Mali problème kan a yɛrɛla k'a fɔ problème dɔ ye constitution b'an bolo kabini san 31 fo san 32 yɛlɛma ma se ka don a la président caman y'a tenté mais a kun bɛ yen donc u y'a ɲini soit ka yɛlɛma don a la ou bien ka a nɔrɔla bila o tɛmɛnen kɔfɛ événement de 2020 a nani yɛlɛmali ye fanga yɛlɛmali ye président démissionnera a ye gouvernement ci ka assemblée ci donc a ye démission fɔ télé la bɛɛ y'a mɛn k'a démissionnera de donc autorité kura minnu nana u y'u inscrit continuité la ka démocratie maintenir ka constitution maintenir walasa maliyɛnw ka hakɛ a ka se ka préserver o hokumu kɔnɔ donc n'i y'o bɛɛ fara ɲɔgɔn kan i b'a ye k'a fɔ
dialogue national disons assise nationale de la refondation fana kɛra o kɛra maliyɛnw ka ɲinini ye pour que halisa an k'a lajɛ an talonna yɔrɔ min na mun de y'an talon an kan ka mun de kɛ walasa nin ɲɔgɔn wɛrɛ kana an sɔrɔ donc maliyɛnw farala ɲɔgɔn kan tuguni ka hakili jagabɔ kɛ donc assise nationale de refondation a recommandation kɛmɛ 570 a kɛmɛ 570 la domaine bɛɛ b'a kɔnɔ presque maintenant maliyɛnw y'a ɲini fɛnɛ ka yɛlɛma don an ka sɛbɛnba la ou bien k'a nɔrɔla bila donc au démarche kɔnɔla la président de la transition son excellence le colonel Assimi Goïta a y'a kanu k'a fɔ ka constitution ɲɔrɔla bila ka na ni constitution kura ye mun bɛ constitution du 25 février 92 a b'a nɔrɔla bila donc o démarche kɔnɔ a y'a kanu k'a kɛ maliyɛn ka ko ye k'a kɛ mali ka ko ye a y'a kanu fana a ka kɛ fɛn ye fɛn mun bɛ labɛn ka dilan ka miiri maliyɛnw yɛrɛ fɛ mali ka taaɲɛ la parce que a y'a yira k'a fɔ maa si de tɛ se ka kɛ mali fɛ ka tɛmɛ maliyɛnw kan maa si tɛ mali dɔn ka tɛmɛ maliyɛnw kan donc o hukumu kɔnɔ a ye commission fɔlɔ sigi o commission kɛra commission de rédaction ye mɔgɔ 25 olu ye baara kɛ ka tila k'u ka baara vulgariser ka mɔgɔw ka retour ta donc faamuyalibaliya dɔ sɔrɔla point dɔw la donc président y'a kanu toujours bɛn ni karama ani sabali ani basigi kɔnɔ ka commission wɛrɛ sigi maa 72 maliyɛnw de toutes les horizons même maa minnu kun y'u kan bɔ k'a fɔ fɛn dɔ b'a kɔnɔ an ma jɛn n'a ye bɛɛ wulila ka na cette fois-ci pour que ka document in finaliser donc o finalisation kɛra o dira président ma o k'a jɛra n'o ye a y'a ɲini gouvernement fɛ ani maliyɛnw bɛɛ pour que bɛɛ k'a lajɛ fɛn mun bɛ sɛbɛn kɔnɔ bɛɛ ka essayer ka a faamuya donc ne ni n ka jɛkulu ka faamuyali la a démarche c'est-à-dire démarche do sira mun donn'a kɔrɔ k'a labɛn o taara anw jimi sira fɛ ne ma kɛ commission kɔnɔ mais maa minnu ye baara kɛ commission kɔnɔ maliyɛnw don ne bɛ n yɛrɛ reconnu olu la n bɛ n yɛrɛ reconnu ka baara la et puis anw bolo sɛbɛn ɲuman don sɛbɛn bɛ bi na n'a bɛ se ka mali dɛmɛ kosɛbɛ a ka développement la. D'accord. Bokar, ni ye voilà. Donc an bɛna segin i ma a ye mun fɔ bɛɛ y'o faamu. An bɛ bɔ an bɛna Masire ɲininkali kelen nin n ye mun sɔnni alu kunna. Aw mun bɛ ko appel du 20 février. A bɛ se ka mun de fɔ n kan. Tarawele a ni ce. Tarawele cɛ fila a ni ce. N bɛ foli kurakuraya k'a ɲɛsin maliyɛnw na. U bɛ cɛsiri min na. A bɛ ɲini ka san 20 bɔ maliyɛn tɛ k'a fɔ alihamdulilayi an bɔra jihadi kɛlɛ nana ni fɛn wɛrɛw ye n'o nana ni fanga yɛlɛmani ye kabini utukalo tile 18 ka se bi ma ni gɛlɛya tɛ fɔ gɛlɛya minnu nana fanga la coup d'état kɔfɛ u ye layidu dɔw ta maliyɛn u y'u se k'u kali k'a fɔ constitution min n'a bɛ yen n'o ye constitution du 25 février 1992 n'o wolola révolution 91 événement fɛ Musa Fanga dabirilen ka na ni jɛmu fanga ye ka na ni parti cayali fanga ye cayali ye ka liberté publique ko caya liberté d'association ka a pe yɛrɛgɛ ni parti min ka di ye ni association min ka di ye i bi don a la o kɔnɔna na n bi tasibila kɛ k'a ɲɛsin maa minnu tora Mali ko na kɛrɛnkɛrɛnnenya na 91 denmisɛnnin écoleden mɔgɔkɔrɔba no an b'a fɔ o ma ko carré des martyrs
ani Pont des Martyrs olu kɛra fɛn ye tangumasere ye yalasa maliyɛnw k'a dɔn an ka jɛmu fanga ni a ma sɔrɔ gansan dɔw ni tora la a ka ca ni maa 100 ye min ni tora la dɔw bolofɛnw tiɲɛna hali bi dɔw b'a sɛgɛn kɔnɔ ka d'a kan an ka jamana ye fantan jamana ye ni bolofɛn tiɲɛna a mankan ninnu senfɛ ni ala ma far'i kan i b'i si tɔ kɛ i tɛ kɛ fɛn ye bilen o constitution ni yalasa n'a ɲɔgɔnnaw an kana segin o kɔnɔ badabada o de wolola ni constitution 1992 n'an b'a fɔ 25 février maa miirila ko olu ko ninnu tɛmɛnen kɔfɛ an tɛna se ka segin o situation na bilen ka d'a kan maa si tɛ ala deli n'a ye tiɲɛni min donna Mali kun gouvernement ye tiɲɛni min sɔrɔ kɛnyɛrɛyew ye tiɲɛni min sɔrɔ maa ni tora la o bɛ maa hakili jigin waati bɛɛ n'i ye constitution ye i b'i hakili to o maa ninnu na k'a fɔ u ma sa fu quoi u ka saya ma kɛ fu ye n'i tora jamana jɔli ko la i ma to gansan na an ka taasi bila kɛ ka taa olu ye donc fanga yɛlɛmalen utukalo tile 18 CNSP fɛ Comité national de salut pour le peuple u nana u ka communiqué fɔlɔ ni wage y'a kalan télé jabaranisow la radiow la a ka kuma fɔlɔfɔlɔ a ko u bɛ maliyɛnw fɔ k'u sɛbɛkɔrɔ fɔ ka da u ka démocratie défendili kan kɔrɔ ko démocratie ni hali bi a bɛ ka sɛnsɛn gɛlɛyaw b'a la mais maa si n'i nana i bɛ taa ni démocratie sira ye jɛmu fanga ka d'a kan o kɛra an taabolo dɔ de ye an tɛ se ka segin an kɔfɛ tuguni komi constitution nin kɔnɔ n'i y'a lajɛ coup d'état a kɔnnen don maa si ma kan ka coup d'état kɛ jamana nin kɔnɔ n'i y'a kɛ i ye kɛwale jugu min kɛ fo ka taa badabada a t'i yafa kɛwale in t'i yafa fiyewu i ni kiiri ka kan o kiiri ni fɛn tɛ se k'o bali o bɛɛ n'a ta komi a ko kɛra ka ban ji bɔnna ka ban a se ka cɛ bɛnkan nana n'a bɛ fɔ o ma charte k'an bɛ charte dilan yalasa cɛmancɛ fanga ni a bɛna kɛ cogo di komi constitution ni a prévoilen t'a kɔnɔ an bɛna mun de labɛn yalasa cɛmancɛ fanga ni a bɛ se ka taa jɛmu fanga sira fɛ toujours o nana ni charte ye o charte kɔnɔ baara min kalifala transition mɔgɔw la constitution yɛlɛmani kuma t'a kɔnɔ a t'a yɔrɔ si a tɛ constitution kuralen kɔnɔ ko constitution fana ni a y'i diya i bɛ se k'a yɛlɛma a kɔnɔna na constitution bɛ komi adamaden bɛ cogo min na a fana bɛ ta a y'a yira a yɛrɛ ale kɔni n'i bɛ fɛ k'a yɛlɛma taasira de bɛ yen taasira fɔlɔ f'i ka kɛ jamana ɲɛmɔgɔ ye malidenw ye maa min suganti o ye fɔlɔ ye a filanan jamana ɲɛmɔgɔ sugantilen kelen tɛ se k'a kɛ fo wasabolon n'a bɛ f'u ma député maliyɛnw ye maa minnu sugandi u ka cerclew kɔnɔ ani commune Bamako communew kɔnɔ n'olu bɛ wasabolon na olu fana f'olu ka jɛn n'a ye k'a fɔ ko député dama dama o tɛ dɛ n'i ye député sigi sara 3 ye fo 2 nin ka jɛn n'a ye k'a fɔ président i ye yɛlɛmali ko min dɔn an ka sariya sonba la an jɛnna n'a ye a bɛ se ka kɛ
n'o tɛ fiyewu yɛrɛma cogo foyi de tɛ constitution na sariya wɛrɛ bɛ yen constitution nin kɔnɔ o y'a yira ko n'aw bɛ fɛ ka maga ne constitution nin na o y'a sɔrɔ jamana bɛɛ aw ka sariya bɛ boli yen aw ka lasigidenw bɛ yen o kɔrɔ an ta y'an ka jamana ye bi bi in na Tarawele yali an seko b'an ka jamana fan bɛɛ la wa an ka mara bɛ jamana fan bɛɛ kan wa yala basigi bɛ jamana fan bɛɛ wa o ye ɲɛdimi de ye o tɛ kɔnɔdimi ye bɛɛ b'a dɔn bi n'i bɛ bɔ yɔrɔ dɔw la ka taa yɔrɔ dɔw la n'i ma taa avion na n'i taara i tɛ segin bilen o dogolen tɛ maa si la kɔsan na an ka minisiri dɔ bɛ yen n'ale bilalen bɛ pour que ka maliyɛnw k'u fara ɲɔgɔn kan a bɔra yan ka taa Kidali a taara cadre min kɔnɔ a ma dogo maa si la banbanci dɔw bɛ yen minnu depuis 1960 sous la première république la troisième constitution depuis o waati maaw bɛ yen olu ko olu bi yɔrɔ min na fo ka k'a dama jamana ye or an bɛ taa décolonisation na waati min na ni OEA ni fɛn ninnu bɛ an dɛmɛ pour que jamana minnu n'u m'u ka yɛrɛma hɔrɔnya sɔrɔ olu bɛ se k'a sɔrɔ cogo min na depuis o frontières fɔra a fɔra ko o frontières ninnu olu tɛ ba yɛlɛma fiyewu o bɛ Nations Unies fɛ nka o bɛɛ n'a ta hakilijigi don jamana dɔw bɛ yen kɛrɛnkɛrɛnnenya la Sudan n'i ye Sudan lajɛ Sudan du Sud o ka yɛrɛma hɔrɔnya dira ma parce que jamana nin ka bon fanga tɛ ka boli a cogo la o jamana yɔrɔ nin na gɛlɛyaw bɛ yen donc kuma kɔnɔna na an da na se fɛn wɛrɛw ma min tɛ nin ni a ɲɔgɔnna ye pour que k'a yira k'u mina constitution nin maa tɛ se ka k'a la ka d'a kan transition président a y'i kali k'i siɲɛ k'a bolo d'a kan a ti jamana sariyason a t'a sɔsɔ a b'a labato a bɛ mɔgɔw wajibiya o b'a bato awa charte nin fana charte ye min fɔ a bɛ da o yɔrɔ la sɔrɔdasi de don ni sɔrɔdasi y'i kale anw fɛ yan bɛɛ b'a fɔ ko non ko nin ye wilibali ye d'accord Boubacar bisu na baro ka di kosɛbɛ siga t'o la parce que a bɛ taara cogo min na de o kɔrɔ de que Aliou Gueye ale ye mun fɔ Masire ale ma sɔn ma donc an bɛ bɔ yen an bɛna Sulemani Danbele fan fɛ Sulemani e fɛ e bɛ se ka mun fɔ ok n bɛ n ka kuma daminɛ ni tasibila ye ka ɲɛsin an kɔrɔw an dɔgɔninw an baw an balimamusow minnu ni tola maliko la an hakili tɛ se ka b'u kɔ sanga ni wagati bɛɛ an hakili b'u la min ye an ka jamana sariyasunba ko ye n bɛ a fɔ fili dɔ bɛ yen mɔgɔw kan ka bɔ o kɔnɔ fili fɔlɔ i mana charte da ka assise recommandation da b'a f'i ye anw fɛ yen an ka tɔn na arema na an hakili jagabɔ ka kan pour que an bɛ se ka jamanadenw lafaamuya cogo min Bamako fo Kidali charte o kɛla ko ye o y'an ka sariyasun dɔ ye assise kɔnɔna na recommandation minnu nana balimakɛ ko ten jamanatigi y'i kale jamanatigi y'i kale fɛnɛ k'a bɛ assise recommandation ta kelen kelen donc a b'o baara de la ale m'a fɔ jamanadenw de ye ɲɔgɔn sɔrɔ an ka tɔn mɔgɔw tun b'a la assise in na k'a yira k'a fɔ an ka constitution in a k'a falen ka sanga ni diɲɛ yɛlɛmabolo ye an bɛ sira min kan an ka tiɲɛ tɛ bɛɛ b'a dɔn
an ka constitution tun bɛ yen n'o ye 92 ta ye bɛɛ b'a dɔn a tala cogo min ka na tubabu yɛrɛ ko ten couper coller k'a ta yɔrɔ dɔ la min ta an ka tiɲɛ ye ka na jagoya an kan maliyɛnw tɔɔrɔla a yɛrɛ ko ten maliyɛnw tɔɔrɔla présidentw sigi cogo man ɲi ni coup d'état ma kɛ mɔgɔ minnu bɛ présidentw sigi u ɲɛ b'a la k'a fɔ président ye votew bɛɛ ɲagami o ma kuma Mali dɔrɔn tɛ o mɔgɔ jamana fɛn b'a problème na Guinée fɛnɛ ta kɛla ten o y'an sigi ɲɔgɔn direct ye mɔgɔ minnu bɛ u dɛmɛna dogow la an niw tɛ an juguw de don u b'u nɛgɛ n'i ye mɔgɔ sigi ka vote kɛ galon kan o vote kɔlɔlɔ fɛnɛ sɔrɔsiw an b'u fo u tɛ se k'a to vraiment jamanadenw ka sa ka ban a yɛrɛ y'a ye fagali kɛla ni fagali kɛla u wulila ka jɔ an b'u fo à côté 5 colonels toujours an b'u fo wage ye kuma min fɔ kuma daminɛ don ko daminɛ don mais o kɔfɛ ko caman kɛla i n'a fɔ assise donc ni assise kɛla sisan n'an y'an fanga digi o kan k'an b'o recommandation kɛ n y'a dɔn quand même Mali 90% bɛɛ ko tare fo nin ka kɛ président joli y'i kɔkɔ da transition in kɔnɔna fɛnw falenni dɔrɔn na mais mɔgɔw bɛ fɛn fila de fɔ nin tɛ falenni o a bɛ bɔ yen de kurakan na fo mɔgɔw k'o danfara dɔn mɔgɔ caman b'a la tan ni kɔrɔlen si tɛ kelen ye nin bɛna bɔ yen de kura min nalen don komi baro kɔnɔna na an bɛna s'a ma an ka hakɛw an danbew an taabolow a sinsinnen n'o kan mɔgɔ wɛrɛ ma fɔ an maliyɛnw de y'o fɔ filanan fɛnɛ n tɛna segin n balimakɛ ka kuma kan a ye caman fɔ a la mais o bɛ filanan min fɔ la ko jamana minɛlen don an bɛ kɛlɛ min na jɔnni b'a ba san dɔn jɔnni bɛ se k'a fɔ n bɛ kɛlɛ in ba san 2 san 3 an yɛrɛ kɛlen gɛrɛn k'an yɛrɛ kɔnɔ fara mɔgɔ b'o o ban san dɔn an bɛ kɛlɛ jugu min na n'i ko k'i ka élection bila kɛlɛ in ka ban an ka jamana bɛɛ récupérer an san dama kɛ kɔkɔ dɛ mɔgɔ minnu b'o fɔ olu de bɛ tila k'a fɔ sɔrɔsiw aw nana nin cogo in na a b'i n'a fɔ n balimakɛ ye min fɔ a b'i n'a fɔ a bɛ fɛ ka jira k'a fɔ sɔrɔsiw ka continuer de parce que an tɛ se ka an ka yɔrɔ minɛ ka en tant qu'an ka yɔrɔ ma minɛ vote tɛ se ka kɛ a b'i n'a fɔ ale bɛ fɛ sɔrɔsiw ka continuer de mais n'i da magal'o la sisan sɔrɔsiw a ye san 5 wɛrɛ fara kan a bɛ kɛ cogo di a groupe kelenw de bɛ wuli ka kule non an t'a la donc bi an k'an wasa don vote min fɔlen don wagati minnu fɔlen don ka vote kɛ a kɔnɔna na jamanadenw man'u bolo ɲɛsin mɔgɔ min ma jamanadenw man'u bolo ɲɛsin mɔgɔ min ma tubabuw tɛ se ka bɔ o kɔ o de la an ka nin kalata min bɛna kɛ référendum les élections et référendaires an ko maliyɛn bɛɛ ka bɔ pour que k'a jira k'an b'an ka sɔrɔsiw kɔ an b'an ka constitution fɛ u ye yɛlɛma min k'a la a bɛ sanga n'an ka yɛlɛmabolo kuraw ye a bɛ sanga ni diɲɛ taabolo kuraw ye jidɔn sodɔn yɛrɛdɔn ɲɔgɔn tɛ n'an m'an yɛrɛ dɔn an mɔdenw an denw olu de bɛna sɛgɛn anw kɔni diyagoya don an b'an yɛrɛ sacrifier gɛlɛya in ko biɲɛ kura tɛ taa bɔ wɔyɔ kɔ biɲɛ kura bɔ tɛ taa wɔyɔ kɔ o kɔni an b'an sigi o kan an bɛ sɛgɛn walasa an denw n'an mɔdenw u ka hɛrɛ sɔrɔ an ka dugu jukɔrɔ fɛnw filɛ nin ye a bɛɛ valoriser len don mɔgɔ si tɛ se k'a ta n'an yɛrɛ ka fɛn t'a la n y'o de fɔ an bɛna don a la débat kɔnɔna na an ka taabolo ninnu vraiment an k'o tare an b'an ka 5 colonels fo u ka nin hakili ɲuman in na maliyɛnw b'u kɔ anw yɛrɛ de y'a fɔ assise la ko ka taa ni nin bolo ye. D'accord. Bokara kɔrɔfɔ wɛrɛ tɛ nin donc Danbele o y'ale ka hakilina ye an bɛ bɔ an bɛna Modi Bojep. Bokele i ka ɲininkali diyara n ye a ka di n ye n ka hakilina jigin kɛ hakilina jigin min bɛ tali kɛ constitution 92 bɔra yɔrɔ min an ka Mali président kɔrɔ a wagati la n'o lieutenant colonel Amadou Toumani Touré sɔrɔdasi de o de ye jagoya fanga tigi Musa Traoré sɔrɔdasi kɛ fana bɔ k'a bin ka sɔrɔ ka na ni nin constitution ye n'o de wolola démocratie bɛɛ jɛ fanga la ka na ni partiw cayali ye ni o partiw caya n'o président fɔlɔ sigili o kɛra o sɔrɔdasi kɛ kelen fɛ n'o ye Amadou Toumani Touré n'an bɔra yen an da bɛ se fɛn filanan min ma o ye mun ye o ye référendum min kuma bɛ ka fɔ n'o ye constitution jamana sariya sunba kura
lawaleyali baaraw n'a hakilinaw fo ka taa don mɔgɔw kɔrɔ u k'u hakilina di a kan n b'a fɛ an t'a fɛ wa o bɔra min fɔlɔ ani a laɲini ye mun ye a nafa ye mun ye jamanadenw kan lafiya sɔrɔ lakana ani denmisɛnninw ka baarako fanfɛla la n'i ko ko jamana i tɛ se k'a fɔ ko n'i ma sɔrɔ fɔ n'i ko jamana i tɛ se ka n'i ma denmisɛnninw ka baarako fɔ n'i ko ko jamana i tɛ se k'a fɔ n'i ma musow ka baarako fɔ n'i ko ko jamana i tɛ se ka dun ka jamana fɔ n'i ma dun ka fa fɔ n'i ko ko jamana i tɛ se ka jamana fɔ n'i ma kalanko lahalayaw fɔ donc n'i ko ko fɛn fɛn ye jamana denw ka lafiya kama ye o kan ka kɛ fɛn ye n bɔra ka nin fɛn damadɔ fɛn fɛn fɔ min bɛ tali kɛ o la est-ce que n bɔra ka fɛn o fɛn fɔ sisan n ka kuma sen ta sen fɔlɔ kɔnɔ est-ce que nin dɔ la kelen b'a kɔnɔ wa n bɛ taa fɔ yɔrɔ jan o yɔrɔ jumɛn ye o ye an bɛ ka se yɔrɔ min na bi o yɔrɔ jumɛn ye o ye samiya ye samiya min tɛmɛna salon angɛrɛ ko kɛra cogo min na n'a wolola fɛn min na sɛnɛkɛla minnu n'an b'u ka kuma la bi k'an bɛ maliyɛnw ka kɛlɛ la n'o sɛnɛkɛla bɛ julafondo n'o sɛnɛkɛla bɛ manatali n'o sɛnɛkɛla bɛ ɲɔnɔ n'o bɛ digisire n'o bɛ bankas n'o bɛ jɔnjuru n'o bɛ walo n'o bɛ mayataki n'o bɛ mamba olu ka sɛnɛko angɛrɛ ko bɛ cogo di n'an y'o kuma ta an bɛ se ka jamanadenw ka hakɛ ɲinini ni u ka sini dilanni k'o kuma fɔ n'an bɔra yen an bɛ taa sen sabanan na o ye jumɛn ye sira in jɛra depuis fanga min nana n'o ye transition fanga ye o sɛmɛtɔ la o jɛra ni cogo min ye n b'a ɲɛfɔ an ka constitution min bɛ sen kan sisan n'o ye jamana sariya sunba ye u m'o o bila kɛrɛfɛ u y'o to sen na o toli sen na u nana ni gafe wɛrɛ ye n'a bɛ fɔ o ma charte de la transition o kɔnɔna la u ko ni fɔɲɔgɔnkɔ kɛra o charte ni o an ka jamana sariya sunba ni ɲɔgɔn cɛ k'a bɛ to transition ta la charte de la transition ta la transition bɔra min jamana sariya sun sɔrɔla cogo di a sɔrɔ gɛlɛya jumɛn kan gɛlɛya jumɛn de y'a to an bɛ yan bi n'an y'o kow ɲɛfɔ an bɛ sɔrɔ ka an hakili jagabɔ ka tiɲɛ ɲini nin kuma bɛɛ kɔnɔ n bɛ bɔ yen n bɛ se seleke naaninan ma o ye a bɛ se ka kɛ wa a tɛ se ka kɛ an bɛ sariya sunba min kɔnɔ o siginiden 118 ko ko jamana fan bɛɛ n'o t'an ta y'a la walima ni fan dɔ ni kimɛ kɛra a la walima ni fan dɔ bɛ yen ni i bɛ se ka misi k'a fɔ ko gɛlɛya dɔ bɛna kɛ sababu ye k'o yɔrɔ tile la wagati la ko a tɛ se k'i yamaruya ale yɛrɛ sariya sunba de bɛ ka kuma e bun hadamaden ye ko e min ye ne sigi sen kan k'e tɛ se ka ne bɔ o sen kelen kan n'a sɔrɔ o fɛn damadɔ bɛ yen o kɔrɔ ye mun ye sariya sun min wulili n'an b'a kuma la ka na ni kura ye o yɛrɛ a wulili fɛɛrɛw ani ka falen fɛɛrɛw di bun hadamaden n'o ye maliyɛnw ye minnu bɛnna kan k'ale sigi sen kan n'i ma tugu o sariya sun seleke ninnu kɔ k'a daminɛ 118 na ani a bɛ fɛn minnu laɲini i bɛ taa fili la n'an bɔra yen an bɛ taa o sun kelen kan o ye jumɛn ye o ko jɔn bɛ se ka révision constitutionnelle laɲini jɔn bɛ se ka jamana sariya sunba gafe falenni ɲɛɲini ko maliyɛnw ye kala ta maa min ye k'a k'u ka jamana ɲɛmɔgɔ ye dannaya kɔnɔ o jamana ɲɛmɔgɔ kana se wasadenw ma n'o wasadenw ye jama minnu bɛ Mali fan bɛɛ fɛ olu ka labiladenw ye o wasaden kɔnɔ k'olu de bɛ se ka kɛ a ɲinibagaw fana ye mais hali a taara fɔ yɔrɔ jan ka tila ka ɲɛfɔli kɛ ko o seleke min filɛ nin o t'a bannen ye dɛ hali ni olu yɛrɛ y'o hakilina d'a kan hali ni wasadenw don hali ni président jamana ɲɛmɔgɔ o ye jamanadenw ka mɔgɔ sugantilen ye f'aw ka segin ni ɲɛ tuguni ka taa o jamanadenw ɲɛkɔrɔ u k'u hakilina de bɛ faamuyali kɛ cogo min ani ne bɛ révision ou bien projet de constitution ko bila hukumu min kɔnɔ o hukumu filɛ n bɔra ka kuma fɛn fɛn fɔ nin si faralen tɛ ɲɔgɔn kan n bɛ taa fɔ yɔrɔ jan min yɛrɛ bɛ ka ne dabali ban k'an siran k'an misi n'i ye élection kuma fɔ jamana kɔnɔ dɔrɔn bɛɛ bɛ kule ni lakana mana élection tɛ yen ni élection de b'aw arranger lakana de b'an arranger référendum tɛ élection de ya nka élection minnu bɛ ka laɲini est-ce que référendum b'a la
référendum t'a la est-ce que aw yɛrɛ ko k'aw bɛ fɛn minnu sigi sen kan est-ce que a ye référendum ko kuma fɔ a la aw m'a fɔ a la o référendum bɔra min a laɲini ye mun ye maliyɛnw ka lafiya bɛ sɔrɔ a la wa maliyɛnw ka lafiya tɛ sɔrɔ a la o tiɲɛ o dɔnnen don kunun ne ni alimami ba dɔ jamana in kɔnɔ a dɔnnen don n t'a tɔgɔ fɔ n'a ye ɲɔgɔn ye jamana sariya sunko kuma la i b'a dɔn a bɛ min fɔ ye a ko Sidibe ko sariya sun ɲɛfɔra an ye k'an y'a faamu k'a fɔra n'an votera ye oui k'a sɔrɔ an tɛ campagne kɔnɔ fɔlɔ dɛ k'o kɔrɔ ye k'an sɔnna Asimi ka ni i sigi senu ko mais ko n'an ko ayi k'o kɔrɔ ye k'an bɛna Asimi diyagoya a ka taa sigi Russie la parce que juguw t'a to ne hakili la an bɛ yɔrɔ min na i ko bi an bɛ gafe sariya sun kura laɲinini kɔnɔ fɛnw de ɲɛfɔli la o ɲɛfɔli ma sigi sen kan a kɛcogo la an donna campagne kɔnɔ o yɛrɛ ye violation ba dɔ de n ye kuma sigi de n b'a ɲɛfɔ ka na donc an bɛ yɔrɔ min na i ko bi maliyɛnw mago bɛ min na ne ka an ka tɔn ka faamuyali la o tɛ ka taa référendum ye o ye ka engrais ɲini musaka min bɛ don référendum na miliyari ninnu dɛ a ka don samiyaji fɔlɔ binna a ka don engrais la k'a di sɛnɛkɛla ma ɲinan sɛnɛ ka diyaw la ten a ka don baara la k'a di cɛmancɛ bolo ani kɔrɔnyan fan fɛ denmisɛnninw ma olu ka bolo minɛyɔrɔ sɔrɔ ten parce que olu caman bɛ baara kɛ ONG la olu ka baara ɲɔngiri la n'an bɔra o kɔnɔ an bɛ laɲini sabanan min kɛ baloko gɛlɛyara n'i ye maliyɛnw ta k'u lajɛ bi n b'a fɔ mɔgɔ min kɔ sɛmɛnen don dɛ walima mɔgɔ min ka sɔrɔ bɛ cogo dɔ la dɛ ni ne bɛ kuma ni maliyɛnw ye ne bɛ kuma ni maliyɛnw minnu bɛ to u dahirimɛw ɲini ka na wagati dɔ tɛmɛna sisan n bɛ tila sisan Bokele wagati dɔ tɛmɛna a ma mɛn i mana taa fan o fan fɛ kun coiffeur yɔrɔ menuiserie métallique yɔrɔ boulangerie i mana taa fan o fan fɛ courant tigɛ sababu la hali mɔgɔw tun tɛ se ka baara kɛ bilen tuguni hali a fɔra k'an bɛ autonome énergétiquement on est autonome mais même aujourd'hui courant tigɛra semaine kɔnɔ moi je pense qu'il faut investir ces milliards là pour une vraie autonomisation énergétique que d'aller vers un référendum. Akila n'an bɛ taa baro fana kɔnɔ fɛn caman bɛ yen minnu kan ka ɲɛfɔ da don la pour Bakari n y'o de fɔ n ko bi su in na maliyɛn bɛɛ kulo b'an na vraiment baro ka di sisan an bɛ kuma di ma. Kosɛbɛ Gueye monsieur Gueye ne bɛna e fan fɛ la n bɛ ɲininkali min k'i la e yɛrɛ bolo an bɛ wagati min na ko sisan est-ce que wajibi de ye référendum in kɛli ye wa ni ye k'a sababu kɛ ni ye jamana tagabolo ta bi k'a lajɛ hali bi an bɛ se fɔ basigi mana jamana fan 14 bɛɛ lajɛlen kɔnɔna nka n'i y'o bɛɛ ta k'a lajɛ yɛrɛ bolo diyagoya de don an ka taa référendum in na wa wajibi de don a ma. Ok n bɛ fɛ ka mun fɔ fɔlɔ dani k'i ka kuma jaabi kuma dɔw fɔra a ka kan faamuyali ka di maliyɛnw ma o kan n'i y'a a kuma fɔlɔ ta i b'a ye k'a fɔ référendum ko révision constitutionnelle ko mɔgɔw bɛ ka ani charte mélanger mais fɛn kelen tɛ parce que charte de la transition taara a taara walasa institution minnu bɔra yen olu nɔrɔ bɛ se k'a labila cogo di président ko k'a démissionné la donc président la transition dɔ de kan ka n'a nɔ la gouvernement tɛ yen gouvernement de transition dɔ de kan ka n'a nɔ la assemblée tɛ yen assemblée de transition dɔ de kan ka n'a nɔ la pour que continuité de l'état ka assurer donc ninnu nali n'i ko k'i bɛ olu ka action bila en cause c'est que i bɛ fɛ ka olu nali yɛrɛ bila en cause n'i b'olu nali bila en cause aw tun bɛ mun proposer olu nɔ la d'autant plus que président démissionnera télé la bɛɛ y'a mɛn n'i y'a ye sɔrɔdasi minnu fana na fanga la u ye constitution de 92 maintenu u tun bɛ se k'a bɔ yen o y'u ka hamina ko de
ka maliyɛnw ka droit k'a préserver k'a fɔ ko démocratie ko o y'u ka ko ye donc u ma na k'a fɔ k'u bɛ fɛnw ɲagami ou bien ka fɛn dɔ ta ka fanga k'u yɛrɛ ta ye mais u nana Mali bɛ marché min na Mali bɛ sira min kan fili donna la politique mɔgɔw ka baara fɛ fili donna la peut-être malien dɔw ka baara fɛ o de y'an se 18 août la 2020 na sɔrɔdasiw mana n'an ye 18 août la 2020 na u bɛ mɔgɔ minnu wulila ko président de la république n'o mɔgɔw voter'u ye olu ka mara juguya u bɛ gouvernement minnu wele ko gouvernement légitime olu ka tilennenbaliya le fait que u ma maliyɛnw ka sɛnɛko ɲɛnabɔ u ma électricité ko ɲɛnabɔ u ma dumuni ko ɲɛnabɔ o de y'an se le 18 ma donc n'a nana sɔrɔdasi l'armée elle est républicaine sɔrɔdasi bɛ jamana de n'o jamana bɛ na firi sɔrɔdasi ka responsabilité dɔ ka jamana jɔlen to donc u kan ka fo parce que u ye jamana jɔlen to u kan ka fo parce que u ye constitution 25 février 92 u y'a maintenu u kan ka fo la o man ka ta bi k'a fɔ k'i b'o o bila sira la pour que ka Mali ka taaɲɛ sira bali o ye fɔlɔ ye donc cour constitutionnelle ale de ye président de la transition investi k'a fɔ ko président de la république o bɛ bila minɛn min kɔnɔ président de la transition b'o kɔnɔ gouvernement bɛ minɛn min kɔnɔ gouvernement de la transition b'o kɔnɔ assemblée bɛ minɛn min kɔnɔ CNT b'o kɔnɔ donc bi i tɛ se k'a fɔ ko parce que ko président de la transition don a ye premier ministre nommé jɔn wulila k'a fɔ k'a man ka kɛ ko président de la république de kan ka kɛ constitution de 92 kɔnɔ a sɛbɛnnen bɛ c'est le président de la république qui nomme le premier ministre c'est le président de la république qui est le président du conseil supérieur de la magistrature c'est le président de la république qui est mais le président de la transition a nommé le premier ministre un gouvernement qui a contesté le gouvernement a posé des actes qui a contesté. Ce n'est pas aujourd'hui qu'il faut sortir pour contester ce que le président de la transition fait. Il prérogative faut être président de la République, nos présidents de la transition ou bien Natekake. Gouvernement BT. Prérogative faut être assemblée élue, nos CNTKake, Nateka Barake. L'eau tara CNT fait, doit à contester. Donc, bite contestation de. Donc, dire que président de la transition a manque ni action sous engagée, tiens comme diversion nous. O ye fɔlɔ ye filanan n'i y'a jate minɛ a fɔra ko article 118 mais an ka constitution a yi inspiré constitution min na France constitution do de 1958 a waati la u b'a fɔ waati min na n'o dugu parti dɔ occupelen don o hakilina la o ye k'a fɔ n'o jamana wɛrɛ nana jamana traki c'est-à-dire jamana bɛ guerre kɔnɔ jamana wɛrɛ nana jamana traki donc révision ko tɛ se ka kɛ ça c'est l'article 118 mais maliyɛnw y'a faamuya mun na o ye hali ni kɛlɛ bɛ jamana kɔnɔ ou bien terrorisme bɛ jamana kɔnɔ c'est pourquoi u ye IBK ala ka hinɛ la u y'a bali avec Ante Abana ka se ka taa révision na mais même au moment là moi j'étais pour la révision révision kun ka kɛ waati la kun ka di ne ye ne furadama ma militer Ante Abana la parce que a yirala k'a fɔ bibi na jamana mago bɛ révision constitutionnelle la bɛɛ sɔnnen b'o ma maintenant les détails jɔn kan ka convoquer est-ce que waati don olu ye détail min t'an dɛmɛ ka avancer bi Mali bɛ sira min kan an kan ka avancer de Mali bɛ sira min kan le mouvement politique du 20 février u y'a kuma fɔ u bɛ président de la transition ka kuma fɔ u bɛ article 118 kuma fɔ u bɛ kuma wɛrɛ fɔ walasa ka révision na gosi an ko révision tɛ
constitution de 92 kono ite article 6 mun b'a fɔ ko constitution kura man ka gana o tɛ no sariya ko do ka a fɔ ko constitution de 92 kono article kelen bɛ mun b'a fɔ ko constitution kura tɛ se ka na en droit a fɔra ko sariya no sariya ma fɛn mun kɔn o bɛ se ka kɛ ça c'est en droit donc no sariya tɛ u tɛ se ka sariya kisɛ kelen fɔ mun b'a yira k'a fɔ ko constitution kura man ka na et puis kuma wɛrɛ bɛ yen charte de la transition ko la ko révision constitutionnelle de charte kɔnɔ révision constitutionnelle a bɛ paquet kɔnɔ n'an bɛ se k'a fɔ mun ma ko les réformes politiques et institutionnelles ka yɛlɛma don jamana ka gouvernance la ka yɛlɛma don jamana ka taabolo la ka yɛlɛma don jamana ka développement kɛ siraw la donc o de ye réforme donc constitution kura a b'o o réforme de kɔnɔ fɛn kelen talen tɛ k'a fɔ ko an b'i fɛ ka nin kɛ jagoya la réforme caman kɛra armée réforme kɛra la réforme des forces armées de sécurité o ma kɛ yan o kɛra transition in fɛ n'i y'a ye bi an ka hiérarchie militaire u sera ka minɛnw san u sera ka troupe motiver walasa k'u jɔ an ka armée jɔlen do bi a bɛ kɛlɛ la a bɛ jugu traquer la c'est parce que réforme de kɛra o yɔrɔ la donc politique sira fɛnɛ kan walasa an binna dingɛ min kɔnɔ o kana kɛ loi électorale ta la loi électorale ta la pour que k'o waleya o bɛ sɛbɛn fɛn mun na o ye constitution de parce que no constitution ma yɛlɛma i ka kuma la est ce que jagoya an jagoyalen do parce que réforme bɛ ka kɛ no constitution ma yɛlɛma a tɛ se ka adapter a la réforme caman kɛra pour que o ka se ka waleya parce que sariya sun i bɛ sariya fɛn fɛn ta jamana kɔnɔ a bɛɛ sun o bɛ constitution la maintenant ne ye sariya ne ye yɛlɛma don sariyaw la sariya misɛnninw na politique sira kan administration sira kan armée sira kan n'i ma a don constitution kɔnɔ pour que ka actualiser a tɛ se ka waleya même EJ ka élection organiser li a bɛɛ yɛlɛmali a bɛɛ sunba a kan ka bɔ constitution la donc tant que i m'o kɛ o tɛ se ka kɛ fili dɔ fɛnɛ bɔ an ka mɔgɔ an balimaw ka kuma la programme gouvernemental c'est-à-dire la révision constitutionnelle les assises nationales de la refondation ani fɛn caman kɛra c'est vrai a tɛ charte kɔnɔ parce que a man ka kɛ charte kɔnɔ a bɛ mun kɔnɔ a bɛ programme d'action gouvernementale de kɔnɔ mun adoptera par le CNT a b'o de kɔnɔ k'a fɔ maintenant gouvernement y'a ka feuille de route bɔ an b'i fɛ ka nin kɛ an b'i fɛ ka nin kɛ an b'i fɛ ka nin kɛ o détail bɛɛ tɛ se ka ta k'a bila charte kɔnɔ charte ye de institution minnu bɔra yen olu nɔrɔbila ani u ka fonctionnement charte b'o de yira donc bi bi na mɔgɔw k'a faamuya k'a fɔ ko constitution révision tɛ parce que anw yɛrɛ b'a dɔn k'a fɔ constitution révision na maliyɛnw ka faamuyali la article 18 tɛ se k'a permettre donc no article 18 t'a permettre et que maliyɛnw ka ɲinini de don maliyɛnw ka ɲinifɛn de don donc constitution kura bi se ka na sariya to o mun kɔn walasa ka se ka maliyɛnw ka nin ɲinini ka se k'a ɲɛnabɔ. basi tɛ donc o b'a to Madisire n bɛ na e fanfɛla la sisan nɔ n bɛ ɲininkali min tɛnku e la sabula i ka kɔrɔfɔ kɔnɔna na yira k'a fɔ référendum bɛna kɛ aw fɛ la o tɛ alors que ni dun ye jateminɛ kɛ i b'a ye k'a fɔ jamanakuntigi jojoli nana fanga la a bɛɛ y'a ɲini k'u bɛ yɛlɛma don constitution in na o ma se nin dun camancɛ fanga de don a ka kɔrɔfɔ kɔnɔna a y'a fɔ sɔrɔsiw de don k'u tɛ maa si fɛ maintenant ni olu min bɛ camancɛ la mɔgɔw ni ɲɔgɔn cɛla la est-ce que nin tɛ occasion ye référendum min ka se ka kɛ constitution ka kɛ pour ne pas que mankan wɛrɛ ka wuli sabula hali ni mɔgɔ wɛrɛ de élu la tuguni politique mɔgɔw tɛna sɔn u bɛ wuli tuguni ka fɛn wɛrɛ kɛ parce que a bɛ fɔ troisième mandat deuxième mandat ko a mankan bɛna wuli ka jɔ an ka jamana kɔnɔ i n'a fɔ an dafɛ jamana dɔw y'a ɲɔgɔnna sɔrɔ. Tarawele i ka ɲininkali nin ka ɲi kojugu a ka ɲi ka d'a kan maliyɛnw bɛ faamuyali caman sɔrɔ bi so in na
yani ngi jaabi mais nkaramo ke Dambélé Assimi yɛrɛ ko ale b'i siɲɛ le retour à l'ordre constitutionnel ne bɛ se k'a fɔ cogo di ko ka to yen o yɛrɛ y'o fɔ a kuma Assimi kumakun 10 a b'a fɔ ko le retour à l'ordre constitutionnel le retour à un pouvoir civil karamɔgɔkɛ fana y'i kanto ko l'armée est soumise à l'autorité politique donc i tɛna fɔ kɔni ko ne b'a fɔ ko ni ye si kɛ démocratie kɛlɛ la Mali kɔnɔ jamana kɔfɛ san 8 bi Congo ka Congo to crise la an y'u dɛmɛ u ka bɔ crise kɔnɔ yalasa u ka jamana ɲɛmɔgɔ sɔrɔ min sugandi la ne kɔni tɛ n'o fɔ sa n'o bɔra yen karamɔgɔkɛ da sera a ma 92 constitution a bɔra ordonnance 01 CTSP o de y'u waliya k'a wajibiya ko constitution tɛ yen tuguni sisan aw ka baara bɛ kɛ min ye aw bɛna constitution kura sigi karamɔgɔkɛ da sera o ma donc cogo si la o constitution nin n'a bɛ en vigueur a taabolo min fɔra a kɔnɔ i bɛ t'o sira de fɛ i tɛ ka taa sira wɛrɛ fɛ yɔrɔnin dɔ fana bɛ yen aw b'a to n b'o o jɛya maliyɛnw ye bi parce que a kuma cayara ko ni minnu b'a fɔ ko ka élection kɛ ko référendum tɛ élection ye wa ko insécurité bɛ yen insécurité et élection n bɛna walawala k'a fɔ aw ɲɛna bi su in na n'a fɔra référendum tɛ se ka kɛ insécurité kɔnɔna na a kun tɛ ko wɛrɛ ye constitution nin a bi maaw mara minnu bɛ yen bi ani minnu bɛ nalen o la sa a tɛ se ka vote kɛ k'a fɔ an bɛ ninnu to yen ninnu bɛ vote vote tɔ ninnu na député sigi ni président sigi bɛn de bi k'a kan an bɛ nin yɔrɔ nin to yen an bɛ nin insécurité bɛ yan a tɛ se ka kɛ o bi sigi nka constitution ta la misali la n bɛ misali d'i ma n'i ye région dɔ ta bi k'olu tɛna se ka voter maa minnu bɛ fɛ banbanci minnu bɛ fɛ k'u ka yɛrɛma hɔrɔnya ta a ye sira dayɛlɛ u ye dɛ n'aw n'u bɛnna la ko halisa aw yɛrɛ bi i occuper a sécurisation na a vote bɛ kɛ cogo min aw bi occuper a la kuma de don layidu dɔ don n'u ma bato n'a ye vote kɛ u ma participer an b'u ka yɛrɛma hɔrɔnya a ye sira d'u ma o de la a fɔra ko ni référendum bɛ yen a y'aw jilaja vote ni a ka se ka kɛ jamana fan 14 bɛɛ donc il faut que maliyɛn k'o faamu k'a fɔ insécurité a tɛ se ka vote bali ni président sigi don ni député sigi don ni maire sigi don mais ni référendum don aw kana kɛ ka d'a kan a bɛ na ni sababu dɔ ye minnu n'olu ma don a la u t'u yɛrɛ ye constitution kɔnɔ u b'a fɔ ayiwa m'u ka constitution sigi sisan kɔni u y'an sen bɔ maliko la an fana b'a yɛrɛ ta donc n b'o fɔ maliyɛn bɛɛ k'o faamuya bi don na k'a fɔ vote ko ni insécurité a bɛ cogoya min na a yɛlɛma bɛ cogo min sira kelen tɛ quoi n'o bɔra yen ko CNT bɛna député remplacer n balimakɛ i fana sa komi e ye maakura ye CNT la sinon cour constitutionnelle y'a fɔ k'u tɛ député ye o kɛlɛ o banna e ye maakura ye i bɛ karamɔgɔkɛ ninnu ɲininka olu minnu mɛnna ye olu tɛ député ye o tɛ se ka député remplacer o fɔra ka ban an tɛmɛn'o kan on va plus revenir sur ça le titre de député a été refusé aux membres du CNT ça c'est connu au banna par un arrêt de la cour constitutionnelle donc n'an bɔra la min y'i ka ɲininkali la sisan e ko yalasa anw tɛ nin ko nin fɛ a don hakili jigin dɔɔnin
On y est jateminɛ on dirait aw tɛ fɛ référendum min ka kɛ alors que jamanakuntigi caman olu y'a tenté jamana in kɔnɔna olu dɛsɛra. Merci. Ni don sɔrɔsiw ta k'a lajɛ sɔrɔsiw ye camancɛ mɔgɔ de u tɛ maa si fɛ. Merci. Donc maintenant est-ce que nin tɛ occasion ye sɔrɔsiw ka nin organiser pour ne pas que président wɛrɛ mana sigi élection kɔfɛ aw politique mɔgɔw de bɛ tila ka wuli tuguni an tɛ jɛ ni référendum kɛli ye k'o fana bali an b'a si kɛ ta a tɛna changer. Merci beaucoup. Référendum ni constitution falenni ni n ye kuma min fɔ n bɛna kuma wɛrɛ fara olu kan ka d'a kan ni n'an taara nin taabolo sariya sɔsɔ taabolo fɛ n'i y'a ye Alifa dɛsɛra n'i y'a ye IBK dɛsɛra n'i y'a ye ATT dɛsɛra kun de b'u bɛɛ ka dɛsɛli la o c'est pas parce que constitution ka ɲi u dɛsɛra u y'a to yen bɛɛ ko constitution ni gɛlɛyaw b'a kɔnɔ mais n'i ye Amérique constitution lajɛ ça fait plus de 300 ans o kɔrɔ de ko constitution ni a ka ɲi de constitution ka ɲi de o de la a falenni gɛlɛya b'a la ni constitution nɔgɔyara don o don an b'a falen o ti basigi ye jamana ma a bɛ fɔ de ma stabilité institutionnelle jamana basigiba bɛ daminɛ a ka constitution de la n'i ye jamana si a bɛ fɔ ko le pays est stable c'est que constitution ni ça résiste ni changement bɛ kɛ a bɛ kɛ bɛn kɔnɔna na n'a ma kɛ bɛn kɔnɔna na foyi balila tɔ ninnu si dɛsɛra u y'a ɲini ka bɛn de sinsin bɛn nin de ma sɔrɔ n'an m'o kɔnɔna na n y'a fɔ n ka kuma kɔnɔ kabini san jan banbaji dɔw bɛ yen olu b'u ka yɛrɛmahɔrɔnya nɔfɛ accord nin dun a nana an y'a ye mɔgɔ caman y'a fɔ a fɔra hali an ka premier ministre min filɛ yen bi n'o ye Choguel Kokala Mayiga ye a wulila a ye livre sɛbɛn ko accord nin a b'an ka sariya sun sɔsɔ n'a b'a sɔsɔ anw fɛ ni accord bɛ sariya sunba sɔsɔ a baara dɔ dɛ a ti ɲɛ fo ka sariya sun fo k'a yɛlɛma an dun ka nin accord nin an taabolo min b'a kɔnɔ n'i y'a kalan a bɛ wolo ni mun ye a bɛ wolo ni Mali tilali de hali n'a sɛbɛnlen don ko la République est unitaire dans la nouvelle constitution ça ne suffit pas accord yɔrɔ dɔw donn'a kɔnɔ an bɛ taalen fédéralisme na fédéralisme tɛ kɛ ni jamana yɔrɔ dɔw bɛ yen minnu bɛ fɛ k'u yɛrɛ ta n'a y'a kɛ dɔrɔn a ye sira min dɔ fɔ a ye dɔ fara u ka sira i dalen b'a la article dɔ bɛ yen k'a fɔ ko fédéralisme ko kuma b'o kɔnɔ wa. mais bien sûr n'a fɔra ko autorité l'exécutif régional le président de l'exécutif régional il est élu directement. o bɛ jumɛn kɔnɔ. sariya kura a b'a kɔnɔ. constitution kura a b'a kɔnɔ. article i bɛ se ka yɔrɔ yira n na. a b'a kɔnɔ. direct ils sont élus au suffrage universel direct. daluko de dɛ. daluko daluko don donc kuma dɔw bɛ an b'a fɔ voilà na puis bɛn ni na daluko don on va voir voilà ça voilà parce que k'a b'a kɔnɔ puis a bɛna ɲɛfɔli kɛ voilà problème t'o va. ayiwa n'i ka sɛbɛn ma se ka labɛn. non comme non tu as posé la question du ko dalu donc a b'a ɲini kɛ i y'a faamu sisan voilà. Les collectivités territoriales constituent l'article 176. Les collectivités territoriales constituent le cadre territorial de participation des populations à la gestion de leurs propres affaires. Elles s'administrent librement par des conseils élus dans les conditions déterminées par la loi.
Voilà. Les conseils élus. C'est différent. Non, attendez. Les conseils élus. C'est différent. Voilà. C'est différent. Non, laissez, il va parler. Ah, t'as fort. C'est ce que je vous dis. On est en train de... D'accord. On peut qu'à accord de gérer de façon subtile. De façon subtile. Ni conseil élu nous nana. Je vais plus loin. Prenons le Sénat. Sénat quoi nana tu dis. Les sénateurs représentent quoi? Les sénateurs. Le Parlement. Le Parlement bicaméral. Dans le code, Comment non, non, je vais préciser davantage. Voilà, vas-y, monsieur Touré. Le Sénat. Article, ça commence à chapitre 5, chapitre 4. Chapitre 4. Article 94. Oui. Voilà, Abidam organe législatif. Yaroewa. Page 22. Okay. Page 22. Page 22, voilà. Vous pouvez préparer non, parce que là, Framuna, préparation qu'on fait, voilà. Les membres du Sénat, article 97. Le Sénat est constitué pour 3/4 des membres élus au suffrage universel indirect représentant les collectivités territoriales. Oui. Les collectivités territoriales, c'est quoi? Les collectivités territoriales, c'est quoi? C'est quoi? Je te demande. Ah, mais réponds. C'est toi qui as la parole. Et pour 1/4 des membres désignés représentant les autorités et légitimités traditionnelles. Non, c'est ce passage-là en réalité. Où est le problème? Je vais vous expliquer. Quant au député, c'est les cadis. Quant au député, c'est les cadis. Au niveau du pouvoir judiciaire, ça c'est une démonstration. Mais il faut que ici d'abord que Beka famu quoi. Il y a famille de. Il y a comme for ça, de Kulobila, de Nyevila. Parce que on fait un bibina. Constitution mimbe en vigueur, constitution mimbe, charia sumba mimbe bi. Député ou débé. Au député nous. On peut voter cercle ou là, ani Bamako commune. Abi dépend population be hakemina a député hakebi au niveau là. Abi c'est quel député Dourou Woro par exemple Kati, je crois c'est 6 ou 7 députés, mais il va sur le cercle de député Kele ou député Fla ou ça va. Donc commune cercle. Mais ni Sénat nana 600 au vote ticket au chocolat, vote biqué par circonscription. Par exemple, ni région Kelenta, mena Kidal Misalita. Kidal ici ça. Au sénateur ou peut élire directement pour la région, mais pas pour les cercles. Donc, il y a ce qu'on appelle un exécutif régional. On a tigé Kaya. Aïe. Par exemple, on a région totale. Oui, nous avons une région totale. Minaleo, très minale. Habité Toula. Mais Naya sur ça. Nous, Sigira, il faut des exécutifs régionaux qui ont un pouvoir régional. Et le contrôle des textes, c'est a posteriori. C'est-à-dire, nous, les chariata, État de représentant de la région, c'est que charia bali. Parce que. Pardon? Non, c'est ce que je vous dis. C'est ce que ça va, c'est ce que ça va donner. Quand c'est l'exécutif. Non, c'est pas comme ça. Attends, non. Tu as fait des niefouilles. Oui, je vois. Tu fais une don. C'est pas qu'à bas qu'on attaque, on a mis qu'à niefouiller.
une fois que les sénateurs ou sigira, ce ne sont plus comme les députés. Ils ne représentent pas la population, ils représentent la collectivité. Avec comme le gouverneur Numbe États-Unis, il y a de fait chaque État a son gouverneur et chaque État a c'est comme un État fédéral Beniga État Beniga Sharia do quoi. État fédéral ga compétence B, État fédéral ga compétence B. Donc ambika do de kono kadakan o de ñinine dol accord kono ka fo pour que accord ninga appliqué à ti dans député sigima de abi sénateur ou sigi qui vont représenter les régions mais ou ti daw fanama et région niveau là le gouverneur met en place un gouvernement régional. D'accord. Ok, basi de. Matla. Ayoni do faraka. Ni tara pouvoir de faire la tara. Ni tara pouvoir. Avec la segima. Oui, ayoni ni faraka. Fo. Comme ok ayoni fo. Ni tara pouvoir judiciaire fanana. Ayira la ka fo tribunal be cour be fembe mais si ça kadi nous olu fana bi se ka charia tige. Dugutigi blo. Ah, c'est le Non, c'est la légitimité. Non, on a dit le cadet, c'est écrit. Et puis, on a mis au bec en gagné cadon. C'est écrit. C'est écrit. Abise ka la teme. Bina yoroni ngini. Maka famude. Ibise ka la teme. Ma yoroni ngini ka fa onyana. D'accord, ok. Oui. Mfle ka mi finyana. A sevelendo et république ne. Ce qui est fondamentalement à préserver par toute machine qui fait la république ka dankara la désobéissance civile prévalendo mais ni ya na constitution courant lajé oui état unitaire fraka république ensuite unitaire fraka mais plus loin il était formalisé sur dum se ka fo tugudi ko c'est un état unitaire mais en même temps région do ben région B olu be comme ubinu ga yere ma horayata. OK. D'accord, OK. Avec la segima. Voilà. Moi be dit to fenema ni wati meta damele meta e fafala me ni ngali mike e law. Era bolo référendum bolo dara jamana nyama fe juin kalo kletan shegi. Est-ce que fin bela jelen sigile no 5 ans kaseka ko benyene bo mi mato référendum mi seka ke bonyani karamani lafia kornana ani jeleya kornana wa sabula sebengo kuma fene nyonyele no wakati na kola ka fo ko sebendo ma soro ma wachama mo uga votiga sebon soro. Merci anga foli bawe et même fo balmake Touré ale ka kuma tabolo de ba iphone ba to ne ba fok ma do la nga akli naini mais c'est ça ay fait min fo anga saria sumbaka ne bisa ka fo ay akli le farakan ka fo ni mina keta abi na fo na be kuma ni conditionnel no te mi sebe no fen kono anabe kumbe yoro minuna ne be kuma teni ne te livre la yede parce que ne ya kono fen do fen ben be kumbe ba invité akata article 34 la dron min ba kono abaye owe mfo anga souveraineté kuma be no ni jamana de ko min fanga be tugo no fe anga intéressé na anga na fosoro sera anga choisir anyere mo shitna boka to nota ni ko souveraineté ni anga fe njate mine collectivité do kanga tunu anga constitution ko non wulu no rapla be ke jume sena ko akli na flenyeta amba donc fo collectivité dobe abe sena on yera fin ako kele no taka sikmi conseil de cercle au conseil de collectivité be ba kalama donc ni kulu boy joro do dumbu la collectivité là fin de kaduma ay flanam fo par rapport aux régions ça a toujours été comme ça là hein? Les conseils au niveau des régions 100 au kawar be voter kaduma hein? Et puis présent des collectivités ils gèrent ça avec une équipe be flanam fo ay dans ce moment de ma cour constitutionnelle ni CNT cour constitutionnelle jamana de yo cour constitutionnelle côté autisé ka honorable soro
mais vous êtes des conseillers. Mais honorable be bara min ke n'aw b'o kɛ a danfara bɛ min an kana yɛlɛ ko don kow la quoi fadenya t'anw ni cour constitutionnelle tɛ o cour constitutionnelle anw dɔ de ye an jigi sɛmɛ berew de don n'an filila olu de b'a fɔ an bɛ nin sira kan i kɛla conseiller o i kɛla honorable ye o sariya bɛ tɛmɛ sira fɛn fɛn e de b'a baaraw la ko bɛɛ taa wagati bolo wa nin wagati la fo maliden dɔw de ka kɛ yen nɔ minnu bɛ se ka kuma malidenw tɔgɔ la ne filɛ nin ye ne tɛ arima dɔrɔn bɛɛ bɛ ne dɔn projet baara la Mali kun n'a kun b'a kɛ fan bɛɛ fɛ bɛɛ b'a dɔn anw ka projet CAD anw de ye kɛlɛ kɛ fɔlɔ Mali kɔnɔ yan nɔ k'an tɛ tubabuw ka ko la anw de fɔlɔ y'a kɛ yan nɔ contribution bɛ France Afrique anw de tun b'a kɛ yan nɔ donc mɔgɔ tɛna fɛn fɔ an ye nin ko la donc mɔgɔw ka kuma kɛrɛfɛ u bɛ taa société civile la ONG projet baarakɛlaw la Danbɛlɛ ye mɔgɔ dogolen ni Danbɛlɛ tala ka projet kuma fɔ jɔn bɛ se k'a fɔ k'o tɛ kɛ Alu Gueye nana sisan a donna CNT kɔnɔ bɛɛ ta ye baara la don o don a bɛ baara min kɛ la batara ko don constitution ko in na donc nin ye à côté de ye nin ye kɛrɛfɛ kumaninw de ye pour que ka mɔgɔw distrait conseiller o honorable o jamana bulonba bɛ baara min kɛ la anw bɛ kun o de kɛ donc an kana mɔgɔw don an kana maliyɛnw tɔw bila fili la et filanan aussi et accord d'Alger et la constitution ne bɛ de fɔ toujours accord d'Alger mais pour vous répondre à la question dɔ in a fɔla ten jamana sariya sunba de don i tɛ se ka loi dɔ ta ni mi inspiré ale la Touré ka kumaw b'a yira na hali sisan a ye réponse dɔw di min b'a yira k'a fɔ a tɛ se ka kɛ n'i ma sariya sunba in falen a tɛ se mais bi bi in na n'a fɔla bi an ka souveraineté an tɛ se ka appliquer n'a fɔla an ka loi dɔw ta a bɛna inspiré sariya sunba de la fɔlɔ et collectivités ka gestion ani accord d'Alger pour que k'a réviser faut sariya sunba ka kuma dɔw f'a kan pour nous donner plein pouvoir k'a fɛnw kɛ an ka jamana taabolo a ye min fɔ tantogo la Sena ko mais n'a fɔla an bɛ fɛ k'an ka laadatigiw an ka jamana den ɲumanw k'olu valoriser k'olu sen don kow la fo sariya dɔ de ka créer pour que olu bɛ se ka taa yɔrɔ min kɔni a fɔla ten an ka dugutigiw décorer la fɛn bɛɛ kɛl'o ye mais sisan est ce que a bɛna to ten n'u mago sera jamanatigi ma répondant t'u bolo f'u ka tɛmɛ diinɛ mɔgɔw fɛ ou bien u ka tɛmɛ politique mɔgɔw fɛ bon ni Sena nana sisan k'a fɔ olu mɔgɔ dɔw ta la donc u b'u yɛrɛ ye jamana kɔnɔ n'u mago bɛ jamanakuntigi la u ka fɛn bɛ yen nɔ u bɛ jamanakuntigi interpeller u ka kungo la et filanan fɛnɛ n'a fɔla litige la kɛlɛ ni kɛlɛ bɛ kɛ an ka dugukɛlaw bɛ kɛ n'a fɔla ko duguden dɔw bɛna sigi dugu ka yamaruya kɔnɔna na minnu da bɛna don o dugukoloko la yanni an ka taga an yɛrɛ sɔrɔ tribunal la kuma bɛɛ sigikafɔ ye damu ye n'an yɛrɛ y'a lajɛ an ni ɲɔgɔn cɛ bɛɛ b'a dɔn aujourd'hui an ka dugukolo kelen de bɛ fan bɛɛ fɛ i mana taga yɔrɔ o yɔrɔ a bɛ yen nɔ légitimité traditionnelle mana bila k'olu da ka don a kiiriko la n'olu y'a kɛ ka PV k'a la a ka dan u ni ɲɔgɔn cɛ ten u jɛla n'a ye an y'a kɛ tan ani foroba dugukolo sariya ko k'a bɛ kɛ tan olu fana ko ten n'a bɛ feere fo duden ka don a la duguden ka don a la conseillers bɛ yen nɔ donc an b'o baara de la san ni san an bɛ projet baara la an b'o baaraw de kɛ la commission foncière n'an k'u ma commission foncière n'o ko donna baara an b'a fɔ tare filanan balimakɛ ko ten fɛnɛ ko sɛnɛko ni fɛnw ma ɲɛnabɔ mais pour la première fois bi an ka constitution kɔnɔna na ji kɛla adamadenya hakɛ dɔ ye n b'a hakili jigin o la Mali kɔnɔ ji sanumanko ye problème ba de ye mais an ka constitution kɔnɔ bi jiko kɛla fɛn ye min ye an ka hakɛ dɔ ye i n'a fɔ an ka dun ka fa o ye an ka hakɛ dɔ ye n b'a hakili jigin o la o bɛ constitution kɔnɔ jamana ka kabiri chapitre fɔlɔ min bɛ yen nɔ tancogo la o bɛ kuma ninnu de kan ka na jamanaden ka kan ka labalo a ka kan ka lakana fɛn min b'a jɛ fɛnɛ k'a fɔ kɛnɛya ye an ka hakɛ dɔ ye mais jiko ye de kuma don a kɔnɔ an projet baarakɛlaw y'an cɛsiri ka taa diɲɛ fan bɛɛ fɛ jiko donna a kɔnɔ bi mais a fɔla i ka ɲininkali la qu'est-ce que fɛɛrɛ bɛɛ tigɛlen don min na vote bɛ se ka kɛ ni référendum bɛ se ka kɛ a wagati la n b'a fɔ awɔ gɛlɛya dɔw kun nana n b'o fɔ maliyɛnw ye k'o dɔn bi a fɔla ko carte biométrique carte biométrique k'a bɛ retard la o fɛɛrɛ sɔrɔla bi o fɛɛrɛ sɔrɔla o sariyaw ta la k'a fɔ an ka ɲɛnamaya papier bɛɛ bɛ se ka autoriser an ka taa vote kɛ n'i ka bureau bɛ yen ka ban an ka taa vote kɛ est-ce que o tɛ ɲagami dɔ a b'a fɛ ka mun dɔn e ko
ko a taara sisan an b'a fɛ ka yɔrɔ mun dɔn biométrie ko nin maintenant sisan est-ce que a bɛɛ ɲɛnabɔra bi ko a bɛɛ ɲɛnabɔra mais ko dɔ farala kan juma do farala kan oui biométrie ko mɔgɔ o mɔgɔ i enregistré la nina la hali n'i ka reçu b'i bolo i ka carte biométrique bɛ bɔ o ye kunnafoniba ye don o don mɔgɔw bɛ ɲininka la ne b'a f'i ye i ka reçu b'i bolo wa ni reçu b'i bolo a bɛ bɔ ka bɛn n'a ye bɛɛ a bɛɛ la a fɔla a bɛ se ka kɛ yanni u ka taa a tayɔrɔ la a bɛ se ka kɛ gɛlɛyaw ma fɛɛrɛ min sɔrɔla o la a fɔla i tɔgɔ bɛ fɛn min na ni n'i ka ɲɛnɛmaya carte d'identité nina permis fana min bɛ i lakodɔn kɔni donc ni n'o sera i ka bureau de vote la min ka gɛlɛn i ka bureau de vote i k'o dɔn mais ni n'i ka ɲɛnɛmaya carte d'identité sera yen nɔ ɲɛnɛmaya papier sera yen nɔ i bɛ voter. mais Dembele dɛ i b'a dɔn nin kuma nin dɛ fo k'an ka sinsin kan voilà parce que nin ye sɛbɛnfura ni élection na tɛmɛlen garde tour ni janfa caman kɛra a la mais bɛɛ k'u sigilen tun bɛ ko biométrique ni même s'il fallait attendre a bɛɛ ka ɲɛnabɔ c'était plus mieux par rapport ko sisan kana fɔ tuguni bon a bɛ se ka permis fara kan a bɛ se ka carte fara puis carte d'identité n'a b'i bolo est ce que janfa wɛrɛ tɛna kɛ tuguni a la tuguni wa. mais ne ko ten malidenw an bɛ ka mɔgɔw lafaamuya a ko la. an ma tigɛ maliyɛnw na dɛ ni ko fɔlɔ ye mali kɔnɔ bi ni ko fɔla mɔgɔ o mɔgɔ ye n'i y'a faamuya ka ɲɛ i b'a kɛ ni hɔrɔn ye mais sisan dati fɔlɔ wagati fɔlɔ o bɔla a ma filanan min nana an b'an jija vraiment a ka kow kɔnɔna na n'an y'o jɛ an bɛna taga fo wagati wɛrɛ de la parce que samiyɛ dontɔ don hali nin na yɔrɔ dɔw la Sikaso maraw la vote bɛna gɛlɛya mais faso kungo la ka samiyɛ dɔrɔn ko ni samiyɛ dɔrɔn vote tɛ kɛ yan. non mais o ye dɔw ka kuma ye dɛ minnu bɛ fɛ ka kuma fɔ k'a tiɲɛ o de ko dɛ olu la n bɛna n b'i ma faso ko la i k'i ka don kelen bila hali dɔgɔkun kelen i k'a bila faso ko la i y'a bila a kun kan. d'accord ok parce que n b'a f'i ye bi EJ commune bɛɛ EJ sigila an yɛrɛ ka commune 1 na o EJ sigila an y'o baara caman kɛ. donc vraiment bibi na donc fɛn bɛɛ ɲɛnabɔlen fɛn bɛɛ ɲɛnabɔlen don n bɛ kuma ni ye bi document commune 1 na yanni n bɛna commune EJ président Koma a ka document nana a fɛn na u bɛna commencer ka président du bureau d'état ne tɛ kuma kun fɛ dɛ bi ni EJ président min bɛ fɛn na commune 1 kɔnɔ o y'o information Bamakɔ yan commune 1 na précisément y'a ye n taara information ta parce que n b'a dɔn ɲininkali bɛna bɔ nin kɔnɔ a ko ma olu ale ka matériel nana bi bon n tɛna se ka kuma Mali bɛɛ yɔrɔ la mais n bɛ commune min na n b'o ta de bon semaine min bɛ nalen u kan ka formation kɛ n'u bɔra formation na fɛnɛ mɔgɔ minnu bɛ yen nɔ u bɛ former donc n'u bɔr'o la u bɛ commencer ka président du bureau ni fɛn yɛrɛ bolo retard ma ta quoi mais n ko ten ko dodi bɛ kasi a bɛrɛmaji de ne bɛ kuma ni n ka commune ye a sɛbɛntiya ne bɛ n bolo commune na fɛn fɛn kɛla an ka commune na n bɛ k'o yɔrɔ de fɔ tan mais n tɛ se ka kuma ni région kɔnɔna ye. ok non attends an bɛ tila segin de ma Modi n bɛna e fanfɛla la aw ko sariya kɔnɔna na Asimi tɛ se ka référendum organiser parce que constitution ni fɛn ninnu ɔ n'i dun y'a mɛn sariya o ye bɛnkan de ye adamadenw ka bɛnkan bɛ hali sariya sa parce que n'aw bɛnna ko la a bɛ hali sariya bila kɛrɛfɛ ka baara dɔw bolo d'aw ni ɲɔgɔn cɛ e yɛrɛ bolo référendum min fɔlen filɛ parce que an y'a jamana a tɛ ka se ka ɲɛ sɔrɔ est ce que maaw tɛ se ka bɛn ko la ka nin ko in kɛ ka se ka ko dɔ sigi sen kan majɛ minnu b'a la ka se ka olu parce que maaw kun wulila ko majɛ dɔw b'a la ka se ka o majɛw la kelen. Alfred n cɛ n y'i ka ɲininkali faamu. voilà sisan ne bɛ n ka kuma daminɛ ni jaabili bonya ani karama kɔnɔ. o ye diyagoya de ye. n balimakɛ ninnu ko ma ani n kɔrɔw ko différence tɛ conseiller ani député cɛ. wasabulon différence ba de b'aw ni ɲɔgɔn ye député bɛ élu 5 ans ne dɔ farala aw kan tuma min de aw ka mandat bɛ taa mandat t'aw bolo o de la aw tɛ san 5 sɔrɔ aw différence fɔlɔ y'o ye aw différence filanan n b'o fɔ aw ɲɛna aw tɛ honorable ye cour constitutionnelle ko o ɲɛfɔra hali président kɔrɔ Gueye ko président bɛ fɛn o fɛn kɛ ko Asimi b'o kɛ non seulement et kalanen do était son Asimi wele président de la République mais par contre différence wɛrɛ bɛ yen n'o différence bɛ aw ni député ni ɲɔgɔn cɛ mandat t'a bolo
i m'a ye décret wa ordonnance de ta ka dɔ fara a kun ka dɔ fara aw fana kun donc o de y'aw ni président de la république ani député u différencie aw différencie filɛ n'an bɔra yen an bɛ taa hakɛ ko kuma la n kɔrɔkɛ y'a fɔ a ka kuma kɔnɔ ko sariya sun b'a la ko hakɛ ko bɛ yen baloko fan fɛ hakɛ ko bɛ yen kɛnɛya ko fan fɛ ko min tun t'a kɔnɔ k'o ye jiko ye k'o hakɛ bɛ yen kɔrɔ tuma différence ye hakɛ ni hakɛ sɔrɔli i m'o différence i m'o ɲini dɛ i ka hakɛ ye nin ye mais a ma d'i ma n'i y'o différence ye i b'i yɛrɛ ɲininka kari masina ka hakɛ ye nin ye ani kari masina y'a ka hakɛ sɔrɔ wa n'i y'o bɔ ɲɔgɔn na i bɛ se ka nin ko nin jalatigɛ maliyɛnw k'i faamu kosɛbɛ ni n bɔra yen n bɛ taa article 118 ni n kɔrɔkɛ Gueye y'a kuma fɔ ko sariya sunba ma fɔ fan si fɛ ka ale tɛ se ka bɔ yen ka na ni kura ye ko ni sariya ma fɛn o fɛn kɔn ko o la k'o bɛ se ka bɛn kɔrɔ Gueye sariya fana gafe sun o ni sariya kolo ani sariya kisɛ tɛ fɛn sugu kelen n'i y'a ye sariya sun min bɛ sen kan sisan a ma kura nalen kɔfɛ dɛ a kɔrɔ dɔrɔn de ye ko kala 118 min bɛ yen ko falenni min ɲininen don ko n'o falenni kɛra ka fara ale kan k'a bɛ bɛn maliyɛnw ka laɲini ma ko kura kun tɛ donc sariya sɔn ni sɔnbaliya tɛ n bɛ yen hali ni majɛ bɛ na majɛ minnu bɛ tali kɛ diɲɛ tagabolo ni maliyɛnw ka laɲini na a ma se a kan bɔ yen a ka na ni kura ye aw bɛ fɛ ka falen min kɛ ka bɛn maliyɛnw ka laɲini ma o falen sira filɛ nin m'o falen sira d'aw ma ni fɛɛrɛ ye fɛɛrɛ minnu bɛ tali kɛ nin seleke la n'a y'o kelen jɛ aw bɔra sariya kɔnɔ kuma in ka nɔgɔn sa n'an bɔra yen aw ka kuma ta o ta assise nationale de la refondation assise nationale de la refondation ko ka gouvernement nombre limité o tɛ constitution na ko k'a don o ta la dɛ aw tɛ k'o fɔ yɔrɔ aw tɛ k'o fɔ an b'a ko Asimi bɛ ka assise bɛɛ lawaleya a tɛ k'o fɔ o ye assise nationale de la refondation ka kuma accord application intelligente a bɛ fɔ min ma l'application intelligente de l'accord c'est ce que Touré te dit hein. Donc tu es sur la bonne voie. Nous sommes dans l'application intelligente de l'accord. Et l'intelligence là, c'est ce que Touré décortique, que les gens se comprennent. Je vais revenir. Donc, Namboro Konna là, Ambeta Fanman fait, Ambeta Kanko là, Malien on y a la nini ko kan ke bamananga e. Ako kan kan beto barake kana nanjara kana. Ko me kan kan to bedo bala. Mais n'i ko k'i b'a ɲɛfɔ faamuyali la maa minnu bɛ se k'a faamu kan donni ba la a lawaleyali kɔfɛ ni sɛbɛnni ye a ka kɛ maaw ni ɲɔgɔn cɛ o de y'a fanga ye kan min mana kɛ sababu ye mɔgɔw ni ɲɔgɔn cɛ kuma la baarakɛyɔrɔ la kan t'o kan sa an b'olu ɲɛfɔ dɛ an b'o fana ɲɛfɔ o ka faamu n'an bɔra o kɔnɔna la référendum yɛrɛ kɔrɔ référendum laɲiniw tun baaraw tun ye mun ye les objectifs laɲini minnu tun b'a la référendum k'a reportera ko carte biométrique finalement an yɛrɛ bɛ ka taa min nin référendum ko in na i y'a fɔ report ko fɔlɔ la a problématique i y'a fɔ kɔrɔ i ka kuma la n tɛ ka foyi da i la yan a bɔra a ma de ko fɛɛrɛw bɛ sigi sen kan fɛɛrɛ minnu bɛ kɛ sababu ye sariya kolo min taara ko référendum bɛ kɛ ni carte biométrique ye k'an ka taa o sira ninnu fɛ o sariya kolo wɛrɛ tilala ka taa tuguni k'o bɔra a ma nka sariya kolo min taara ko référendum bɛ kɛ ni carte biométrique ye a y'a f'u ye k'u m'o abrogé fɔlɔ dɛ o ka faamu maliyɛnw ko an minnu bɛ kɛnɛ kan yan n'an bɛ ka constitution ko kuma fɔ mɔgɔ tɛ se ka faso in kanu an ka faamuyali la ne ka faamuyali la ka tɛmɛ an kan an ko min bɛ bɛn sariya kɔnɔ
min ye maliyɛnw ka nafa ye o ka ɲini an bɛ segin an ka kuma kan an tɛ segin an tɛ ɲina u ka groupe ministériel yɛrɛ koyi ministre délégation ministérielle yɛrɛ koyi bi Gawo u b'a dɔn min kɛra ye o wagati min na vulgarisation ko kuma bɛ k'a fɔ Gawokaw bɛ ka pancarte gulon ko Gawo est en train de mourir à petit feu o ye vulgarisation ye dɛ pancarte salle kɔnɔ ko Gawo est en train de mourir à petit feu a vidéo bɛ n kun yan Gawokaw ko de sɛbɛnni na k'aw bɛ vulgariser constitution sariya sun kura ko kuma la ko Gawokaw bɛ ka sa dɔɔni dɔɔni ko ji tɛ yen ko courant tɛ yen ne bolo ni constitution falenni tɛ diyagoya ye ni maliyɛnw ka nafa t'a la u ka nafa sɔrɔ sira an y'o fɔ o ye sa o y'u ka ji sɔrɔ o y'u ka engrais sɔrɔ salon sɛnɛ ma ɲɛ miliyari dɔw de kan ka don constitution kura ko la k'aw ka t'o miliyari don engrais la hali n ye n bɛnkɛ Bakari Togola ye Kumantu yan fa in na a bɛ ka kɔngɔ kɔlɔlɔw ɲɛfɔ a y'i t'o la a ye référendum ko fɔ hali a fɛɛrɛw bɛɛ bɛ sen kan maa min bɛ se mɔgɔw la yɔrɔ min na ka i daga yen i k'u la sɔn u ka taa nin sira in fɛ hali n'u t'a dɔn bi mɔgɔw yɛrɛ tɛ constitution kɔnɔ ko dɔn dɛ parce que i bɛ taa k'u ka vulgariser u bɛ ka taa oui de fɔ premier ministre yɛrɛ ko n'i ye oui ta k'i ye Asimi kunnawolo ou bien k'a dusu suma n'i ma fili kuma la donc an bɛ vulgarisation phase la wagati min na o wagati kelen baara wɛrɛ bɛ ka kɛ n'an bɔra yen n bɛ taa EJ ko la EJ dépouillelen don koyi kɔrɔ b'a dɔn ko EJ dépouillelen don tuma bɛɛ sariya kuraw bɛ ta ko fɛn dɔ bɔra tan carte biométrique ko ka bɔ a ka fɔ ko gafe tɔw bɛɛ bɛ se ka fara a kan ka taa voter la o kɛra cogo min na aw bɛ olu ɲɛdɔn donc n'an bɛ kuma an ka tiɲɛ fɔ maliyɛnw ye an ka tiɲɛ fɔ maliyɛnw ka se ka fɛn dɔ faamu kɔrɔ ye dugutigi ko fɔ ko sisan ko dugutigiw u bɛ se ka taa fan bɛɛ fɛ u bɛ se ka bɛɛ ye médaille dir'u ma n ko baaraw daminɛ depuis IBK tile IBK dugutigiw bɛɛ wele Bamako yan o baaraw fɛɛrɛw de bɛ ka continuer ko kura t'a ko la koyi o de taara wolo drapeau dulon na turu la dugutigiw fɛ yen o de taara wolo fɛn caman na mais a baara daminɛli IBK ka baara de a ye dugutigiw wele ka na o yɔrɔ bɛ yen f'an ka olu faamu an ka maliyɛnw n'a faamu an ka n'a ko kɛ ni cogo sugu wɛrɛ ye maintenant ni n bɔra yen n bɛ taa fɛn min ɲɛfɔ o ka faamu o ye i ka ɲininkali bɛ nale référendum ye fo mɔgɔw k'a faamu ko référendum Asimi ta tɛ chien colonel ta tɛ quoi an bɛ jamana wolosɛbɛn ko kuma de la san 200 Asimi kɔfɛ an b'o kuma de la dɛ a fɔra maa o maa ye ko n'i ye nin gafe in ta k'i ye Asimi kunnawolo k'i kɛra Asimi fɛ ko n'o tɛ ko n'i ma a ta ko Vladimir Poutine kan ka na ko n'o ma tiɲɛ foyi t'a la hakɛto bɛ kuma la quoi ko in ye jamana ko de ye Asimi ko ni chien colonel ko tɛ dɛ i y'a ta o i y'a ta Mali de i m'a ta o i m'a ta Mali de parce que tout passe Moro Keita yɛrɛ tɛ Sunjata tɛmɛna Cɛba tɛmɛna Babɛnba tɛmɛna Firun tɛmɛna an kɔrɔ dɔrɔn indépendance sɔrɔlen Moro Keita tɛmɛna Musa Tarawele fanga Sɔrɔdasi fanga a tɛmɛna ATT fanga a tɛmɛna kɔsɛ in na dɔrɔn IBK fanga o tɛmɛna fɛn banbali tɛ yen koyi n'i bɛ fɛn o fɛn k'i ka jamana kan i b'a k'i ka jamana nafa kama i t'a kɛ ko kari masina kama kari Asimi n'an ka constitution tɛ fankelen hali Asimi photo bɛ Sogɛl photo ka k'an ka constitution kan a tɛ bɛn parce que an jamanaden bɛɛ lajɛlen ka sariya gafe ko kuma de bɛ sen na e bɛ se ka taa mɔgɔ 2 ni mɔgɔ 1 photo k'o kan k'a kɛ komi ni wulu de ta don kalata bɛna taa kɛ wulu de constitution bɛna di wulu de ma an bɛ ka taa min a tɛ sabali kuma ka ɲɛfɔ cogo la min n'i ka ɲininkali la pour que ka bɔ kuma kɔnɔna i ko bɛnkan tɛ se ka sɔrɔ farafarali min bɛ yen e b'a kalama imama bɛ yen olu ko k'u t'a la olu y'u ka hakilinaw fɔ parti politique dɔw bɛ yen tel que CODEM ninnu olu ko k'u t'a la olu y'u ka hakilina fɔ
appel du 20 février pour sauver le Mali magistrat homme politique wɛrɛw ni société civile mɔgɔ wɛrɛw b'a la pour coup u t'a la ne hakili la bɛn ani ka maaw fara ɲɔgɔn kan o baara maa kelen dɔrɔn de bɛ se k'o kɛ o ye président n'a ka jama ye n'a bɛ se ka kɛ dɛ parce que dɔw danganiyalen don a kan ko sisan t'a kɛ wagati ye a nafa tɛ jamana kan ne b'o mɔgɔw la yɔrɔ mɔgɔ min kɔni danganiyalen don a k'a kɛ wagati tɛ se a nafa tɛ jamanadenw kan hali n'i ye référendum ko fɔ n ye n bɛ engrais ko f'i ye n'i ye référendum ko fɔ n ye n b'a f'i ye n ko point G ni mɔgɔ yɔrɔ dɔw tun bɛ grève la wagati dɔw la ka t'o ko ɲɛnabɔ n'i ye référendum ko fɔ n ye n b'a f'i ye n ko sanfɛ école la yɔrɔ caman bɛ yen kalan tɛ yen i ka t'o ɲɛnabɔ n'i ye référendum ko fɔ n ye n b'a f'i ye courant lakika miliyari damadɔ o dɔw la maliyɛnw ka courant sɔrɔ n'i ye référendum ko fɔ n ye n bɛ ɲɔ kilo bɛ damina malo kilo bɛ damina dutigiw bɛ ka ɲɔ bɔrɔ sɔrɔ cogo min dutigiw bɛ ka malo bɔrɔ sɔrɔ gɛlɛya minnu kɔnɔ n b'a fɔ o référendum wari dɛ taa bɛɛ don ɲɔ ni malo la i ka n'a ton jamana kɔnɔ jamanadenw ka balo sɔrɔ nɔgɔya la. Ok Boubacar vraiment débat bɛɛ n'i ka faamuyali don sisan waati mun kun dira ma mais an bɛna tour de table kɛ monsieur Touré moi je viens c'est moi qui dirige je viens non Aïssa c'est moi qui dirige tu m'écoutes tu me mets frère voilà donc toi moi Biffé tu as 5 minutes pour clore le débat oui non parce que c'est clair parce que oui je t'ai dit oui alors au dalou mina dini il faut dire maintenant si ça il y a conclusion amour fragnon voilà puis non au 5 minutes parce que elle sera quoi chacun va avoir maintenant minute voilà tu as fongo abe saria gafe conscience projet ni kono duma be akonole Gigi Kadiko ni non on te molo kao tu faut rentrer voilà vous ah d'accord OK d'accord vas-y non si dit que c'est son temps je vais écouter c'est ton temps non attention Modi va doucement c'est pas son temps parce que réellement là tant côté où il y a vraiment faut pas venir dire que c'est son temps il y a vraiment ça donc mais il veut ne pas faire un monde le côté du référendum là ne go kebe significa ne temps mudima abela te mokan voilà mais il y a ironi fort bon du Roberta de OK c'est-à-dire c'est projet ni kono alinéa D de l'article 129 ni au kala ibi Kadiko nous sera au de konnana quoi alinéa D maintenant mina fin do de nyefo kamoke bika kuma min fonti kuma langolo fo ni ya sena ni nana kunde bala c'est pour représenter les collectivités ni ya koloshi sente mogobea ay découpage charia voté ni découpage ni laje koron fait cercle charaye arrondissement charaye commune charaye ka sura yo dobe commune mo yere ta kono o dabo kunye de sénateur sigi min binake il faut que collectivité nous mo ka chaya no ma ke na fora ko ka ke comme député kera to mina atina accord ti ya kono fanga nyon famille de quoi c'est-à-dire fembe do nyon kono mais beta ye quoi a dabo kunye antumbe cercle jella cercle bi duruni flawe bi na ni konoto bi ambe keme ani kola ta keme ni koninta keme ni bi duru ani konoto niyata a chama be koro indefe a dabo kun folo yode parce que sénateur nu bina bolé de la sharia de bita ka fo boni ni collectivité ni sénateur kele ni collectivité ni sénateur fla o sharia mata folo o de la accord be ni kono aye son accord ba kono e ma minum bi fetiga indépendance ta na forasi sa ko kera sénateur ye aw ba wa sharia uta o de adamine mali frato de flé ay ta laje aka fon gere taxi ou gere nyona quoi ni ou gere nyona e bo femme maintenant référendum très rapidement 5 minutes non non voilà il faut non il a fait vas-y référendum kelea famba folo we sharia anga vote ke gafeni
a fura dama depuis 92 fo ka se bi ma yɛlɛmali min kɛra la ka ca a bɛ kɛ ni politique mɔgɔw ani société civile ani gouvernement olu fura dama u bɛ sigi sariya nin bɛ ta mais n'a y'a kɔlɔsi CNT mɔgɔw ye sariya min ta 2022 loi électorale ko la fo gouvernement yɛrɛ ni CNT kɛlɛla a ma dogo maa si la o gafe kelen nin u tilala ka dɔ de kɔnɔ tuguni ka yɛlɛma don a la u ni parti politique ma sigi u ni société civile ma sigi u ye min yɛlɛma u tilala k'o yɛlɛma tuguni finalement an bɛ yɔrɔ min na bi minnu hali préfet minnu bɛ sariya nin labaara u t'a dɔn sariya jumɛn de ye loi électorale ye o gɛlɛya bɛ yen gɛlɛya filanan o ye EJ ye EJ min sigilen filɛ nin ye n ko kun de nana n'a ye parti politique y'a ɲini k'a fɔ ministère tɛ élection organisée o sama kɛra a fɔra ko temps min bɛ yen a t'an permettre EJ ka sigi parce que n'i ye DENI dialogue national inclusif min kɛra 2019 o y'a yira ko pour que EJ ka sigi a ka fonctionner c'est 2 à 5 ans o de sɛbɛnlen bɛ DENI kɔnɔ. D'accord. Bon u ye EJ u y'a diyagoya sigi EJ sigira mais hali ni mɔgɔw sigira karamɔgɔkɛ n'a fɔra ko coordinateur ninnu sigira ni minɛn t'u bolo u bɛ baara kɛ cogo di. Ok, d'accord. Gɛlɛya filanan n bɛ kelen f'i ɲɛna liste électorale tɛ yen. Ok. maa tɛ vote kɛ ni liste électorale tɛ gɛlɛya naaninan i ɲɛ bɛ carte biométrique nin na a ma n'a yɛrɛ ma o a fɔra de ko ka vote kɛ gɛlɛya ni tilennenya ni sariya kɔnɔ ka ŋanamu b'a la fiyewu o tɛ se ka kɛ ko vote kɛ mina ko e bɛ se ka vote ni carte d'identité ye nin bɛ vote ni permis ye nin bɛ vote ni livret n'o kɛra dɔrɔn o ye fraude i b'a fɔ min ma fraude de o ye fraude de dayɛlɛlen ye vote kɛ ko la. Merci beaucoup. Voilà, d'accord. Ok. Donc ça, Monsieur Touré, a faamuyara. I y'a fɔ Monsieur Touré non, a faamuyara. Voilà, donc i tɛna se k'o 50 bɛɛ bɔ yan. I y'a fɔ sisan voilà. Donc mais ça vraiment merci. Donc an bɛna Monsieur Fata Danbele fan fɛ. Donc e fana bɛ taa fɔ puis maintenant ma. Ok, n bɛ aw fo kosɛbɛ. Ne ko ten ne ni Touré ka hakilinaw bɛɛ ye kelen. A ye collectivité ko fɔ. Ne ko ne tɛ kuma n kun fɛ gafe in an ye baara k'a kan arema kɔnɔ an ye baara kɛ kosɛbɛ collectivité ko i ko ten Sénat nin bɛ kɛ tan n tɛna segin o bɛɛ kan pour vous dire que collectivité minnu bɛna bɔ yen nɔ c'est trouver un moyen pour que Sénat ka kɛ yen nɔ les caser pour qu'ils puissent valablement défendre y compris les légitimités traditionnelles ka fara an ka laadala kotigiw kan donc Sénat in kɛrɛnkɛrɛnnenya d'abord n'o la et filanan fɛnɛ i ko ten ko loi électorale ta la ko hali mɔgɔw ma consulter an b'aw fo parce que CNT mɔgɔ dɔ bɛ yan i bɛ se ka bɔ yan n'i bɔra yan i ka taa premier ministre kɔrɔ tɛ yen min ma consulter parti politique tɛ yen min ma consulter tout mon frère i b'i informer o kan et que loi électorale ko anw yɛrɛ dama réforme minnu donna oui il faut s'informer davantage et a ko gouvernement ni fɛn kɛlɛla an ma kɛlɛ gouvernement nana ni fɛn fasoden dɔw tɔgɔ ma dɔ la an b'a fɔ ten c'est l'assemblée du peuple fasodenw a bɛ tiɲɛ d'an ma hali sini fasodenw ka nɔrabila yan anw ye n ko ten i ka danbe le fɔ société civile fan bɛɛ ils sont fiers de moi dugukolo ko nana n y'a porté yen nɔ sɛnɛkɛlaw u ka nafa sɔrɔ sira wari min bɛ d'u ma ne de y'a kɛlɛ kɛ CNT kɔnɔ jojila ma wa loi électorale ko in an ni gouvernement ma kɛlɛ an ko fili dɔ de bɛ yen an bɛ ɲɔgɔn dafa de an ma parti politique ɲininka an ma premier ministre kɔrɔw ɲininka an ma musow ɲininka ninnu bɛɛ tɛmɛna CNT la n bɛ se ka na PV d'i ma i ka t'u bɛɛ ɲininka donc o yɔrɔ ye filiba ye ni modification minnu kɛra ko non faut parler e bɛna ko tirer quoi voilà sisan ne ko ten nin bɛna Mali ka bɛn de fɔ diyagoya don je suis content ni ko ko kɛla ni fɔɲɔgɔn kɛ ma k'a la c'est que tiɲɛ de tɛ an ko ten an kuntigi salaw wala mais salaw an ka le prophète an ka kisi ni nɛɛma b'a ye a ma bɛɛ ma sɔn a ta ma o donc pourquoi ni Assimi ye fɛn dɔ porter
du kɔnɔ hali ni dutigi bɛ yen a ka wagati la komi bɛ kɛ a bɛ fɔ karisa tile de o n balimakɛ i bɛ hakɛ to hali sini n'a ma ɲɛ a bɛ fɔ Asimi de ye nin kɛ a ka transition kuma donc dutigi a bɛ fɔ karisa ka taa na an fa ka nin taa na an fa ka nin taa na donc vraiment ni Asimi tɔgɔ ma da nin kan ta ka jɛ don a bɛ fɔ 92 fɔ la ale yɛrɛ ka kuma na a m'a fɔ ko ATT de y'o kɛ yan pourquoi nin na Asimi tɔgɔ tɛ fɔ nin bɛ bɛn de ko fɔ n y'o de fɔ jamana sariya sunba de don i tɛ se ka fɛn dɔ kɛ Mali kɔnɔ ni ɲininkali ma kɛ est-ce que a bɛ nin kɔnɔ langue ko min fɔla tan a ko tɛ nin o an ka baarakɛminɛ ye tubabukan ye mais don nataw la langue tɛ se ka na kuma dɔrɔn na dɛ n balimakɛ ni ye langue kɛ kuma ye i y'a jɛ langue fanba ye sɛbɛnni de ye an cɛla yan nɔ an bɛ se ka fɔ an mɔgɔ joli bɛ yen an bɛɛ bɛ bamanankan fɔ jɔnni b'a sɛbɛn ka ɲɛ surtout plaidoyer bɛ kɛ la ngo de kan ngo bɛ sɛbɛn cogo di a ko de ni gouvernement dɔ nana a b'i référer sariya sunba kan a sariya sunba y'a jira k'a fɔ don nataw la a bɛ se ka kɛ an ka baarakɛminɛ ni mɔgɔ dɔ fɔla Asimi kɔ o bɛ se k'a ta parce que a tɛ se ka ta n'a tɛ sariya sunba kɔrɔ o sariya sunba de ye kuma da di donc a b'a ta sariya sunba ko don nataw la a bɛ se ka ta ka kɛ an ka baarakɛminɛ ye donc communes cayala régions cayala c'est ça il faut k'an ka taa développement de don i bɛ tiɲɛ den ma k'a fɔ jamana tɛ tilan an ka souveraineté an bɛ taa kɛ fo Kidal don nataw la d'accord merci Boubacar nin ye Danbele sisan d'accord Aliyu kuma b'i bolo bon ne bɛ fɛ ka mun fɔ dɔrɔn n bɛ fɛ k'a fɔ débat in na a débat importance ka bon parce que sariya suba fɛn do mɔgɔ ta tɛ Maliyɛnw de ta don Maliyɛn bɛɛ kan k'i hakili n'a di sariya sunba kan donc o de b'a to k'a fɔ n b'a la n t'a la o tɛ kojugu ye o mais a ka ɲɔgɔn faamuya sur l'essentiel an balimakɛ mun bɛ mouvement politique n bɛ se ka mouvement politique appel du 20 février je pense que même na sariya sunba in ta ka kɔ ye a k'a kɔnɔfɛn dɔn pour que a kana Maliyɛnw bila fili la parce que a ye kuma caman fɔ a ma se ka preuve di bɛɛ y'o ye sariya sunba tɛ ka ta k'a fɔ ko an bɛna ni fédéralisme o tɛ sariya sunba bɛ ta fili mun b'an ka démocratie la fili mun bɛ jamana gouvernance la fili mun bɛ an ka kow taabolo la pour que o filiw datugu ka dɔ ko la pour que an binna cogo min na 2020 o bin cogo o kana Mali sɔrɔ sariya sunba takun dɔ ye et puis je pense aussi que n'i ye an balima dɔw ka kumakan ye a bɛ k'u tɛ fɛ an ka bɔ transition kɔnɔ alors que gouvernement bɛ ka baara de kɛ walasa an ka bɔ transition in kɔnɔ même référendum bɛ kɛ n ka kuma la ça répond calendrier électoral min kɛra fédéralité min kɛra n'o gouvernement y'a ta a b'o mise en œuvre de nɔgɔya n'o référendum kɛra baara tɔ minnu bɛ na pour que an ka se ka segin démocratie yɛrɛ yɛrɛ la donc o sira dayɛlɛn de don donc o sira dayɛlɛn fana dun tɛ se ka kɛ fo référendum f'an ka taa référendum na ka sariya sunba kɛ parce que réforme fɛn fɛn kɛra janni sariya sunba ka taa a bɛɛ kan ka sɛmɛ sariya sunba la n b'a fɔ n balimakɛ Sidibe ye mais ale ye gɛlɛya minnu fɔ maintenant kun tɛ yan Mali la janni 2020 cɛ gɛlɛya kɔrɔ tɛ o sɛnɛkɛlaw ka ko courant ko o gɛlɛya kɔrɔ tɛ mais i kan k'a dɔn gouvernement bɛ bi a bɛ ka seko kɛ walasa ka gɛlɛya bɔ Maliyɛnw kan o ye gouvernement ka baara de président ka baara bɛ yen CNT ka baara bɛ yen et puis k'a fɔ a ye fana a kana n'a segin kuma la anw b'a dɔn an tɛ député CNT mɔgɔ bɛɛ b'a dɔn i tɛ député i ma élu bɛɛ b'o dɔn an nommera de donc ka tila ka to ka segin olu kan o ye perte de temps inutile de o t'a na avancer parce que anw b'o dɔn président b'a dɔn k'a ma élu CNT mɔgɔw b'a dɔn k'u tɛ député ye donc il faut pas que an ka kuma dɔw fɔ mun ma na sigi maintenant accord signera i ko ko accord man ɲi accord signé waati e kun tɛ yan an bɛɛ kun bɛ yan Mali de y'a signé n'o Mali y'a signé
autorité minnu nana même militaire ko ko an ka sɔrɔsiw k'u bɛ accord lawaleya cogo mun b'a to a bɛ taa maliyɛn bɛɛ ka intérêt la o de ye application intelligente ye parce que olu même mun y'a signé minnu y'a signé o an minnu n'a signéra an kɔrɔ an b'a dɔn k'a fɔ ko fɛn fɛn b'a kɔnɔ ko c'est a bɛɛ ma ɲi Mali ma o bɛ dɔn accord bɛɛ sago i sago bɛɛ tɛ se ka sɔrɔ accord kɔnɔ parce que an y'a signé waati min fana la on était en position de faiblesse bi ala barika la an ka sɔrɔdasi minnu b'an kɔrɔ u jɔlen don ni Mali ye an ka armée b'an bolo donc no fɛn minnu bɛ se ka Mali bɛɛ arranger maa si tɛ yen k'a t'a fɔ ko accord application partie dɔ tɛ constitution kɔnɔ mɔgɔ m'o fɔ ko t'o kɔnɔ o mais accord partie mun bɛ Mali arranger n'a bɛ bɛn sabati n'a bɛ keleya sabati n'a bɛ taa jamana bɛɛ ka intérêt la o parti de bɛ constitution kɔnɔ mɔgɔ to a fɔ ko tɛ o an tɛ yan k'an sigi k'a fɔ k'an bɛ mɔgɔ défend ou bien k'an bɛ nkalon tigɛ parce que maliyɛnw de ɲɛ b'an na et puis an sini bɛ yen donc ne b'a ɲini fɛ i ka kɔnɔko dɔn ka a furafasiya maintenant Eziko bon an bila non an bɛna tila Eziko non Eziko oui Eziko a bɛ Eziko fɔ mais sariya bolo mun taara loi électorale a kalan a fɔra ko ministère de l'administration bɛ EJ appuyer sur le plan technique o b'a kɔnɔ CNT y'a ta a kalan donc baara fɛn fɛn bɛ ka kɛ ministère de l'administration fɛ ani EJ fɛ a bɛɛ bɛ sariya kɔnɔ parce que ministère kan k'u appuyer bibi na an bɛ yɔrɔ min na fichier électoral bɛ bibi na an bɛ yɔrɔ min na matériel électoral bɛ ka acheminer gouverneur bɛ ka réceptionner urne bɛ ka taa bulletin de vote bɛ ka taa donc fɛn fɛn bɛ élection cadre la a bɛɛ bɛ ka se région na bibi na o preuve bɛ yen a bɛɛ bɛ ka se n'i ye télé sigi dɔw yɛrɛ bɔra gouverneur dɔw yɛrɛ y'a réceptionner maintenant jɔn de y'a fɛ yen monsieur Touré ko référendum tɛ se ka kɛ Mali fan dɔ la est-ce que dɔ y'o fɛ yen est-ce que dɔ bɔra k'a fɔ k'a tɛ se ka kɛ Mali fan dɔ la mɔgɔ ma deli mɔgɔ ma bɔ k'a fɔ donc n'an bɛ kuma an kana kuma k'an bɛ maliyɛnw nafili n bɛ bɔ kuma la ni mun ye o ye k'a fɔ constitution proposition de constitution projet de constitution a ma dabɔ k'a fɔ ko ka Mali tila a ma dabɔ k'a fɔ ko ka maliyɛnw kɔ don ɲɔgɔn na a dabɔra de ka an ka gɛlɛyaw de façon institutionnelle de façon structurelle k'an ka gɛlɛyaw wuli ka bɔ an kan donc bɛɛ ko o faamuya k'a fɔ ko a kun y'o de ye. D'accord, Modi. Voilà, je vais faire jabili qui rapidement. Un koroke Suleiman Dambélé ko collectivité territoriale ou wulila kaboy kanani senae. Mais ama fo mogowie collectivité territoriale wulila kunjumana muna de sena nana 600. Sena kon ba akoro kon mais muna anana 600. Collectivité territoriale bora mukama munde la 600 de an bɛ ka sena ko kuma fɔ n bɛ dan kuma la o ye hakili b'a tɔ dafa ni n bɔra yen n bɛ taa n bɛ n pan dɔw kunna pour que i kana kuma minɛ n na quoi a ko k'a ka kuma kɔnɔ ko ni ko kan ko kuma dɔrɔn don ko n m'a faamu ayi n kɔrɔ n k'i ma ko baarakɛlan baara tɛ se ka kɛ ni kuma ye o kɔrɔ n'a bɛ fɔ baara tɛ kɛ ni kuma ye ko baara bɛ kɛ ni sɛbɛnni de gafew de donc ni ko baarakɛlan o de don kumakɛlan tɛ maintenant ni n bɔra yen n bɛ taa yɔrɔ min fana la o ye hakɛ ko ye fo sisan n bɛ fɛ bɛɛ k'a dɔn depuis constitution fɔlɔ sigira sen kan fo an bɛ min kuma la bi maliyɛnw ka hakɛ dɔrɔn de b'a kɔnɔ mais a bɛ k'a fɔ fana ko hakɛ caman ma sɔrɔ donc a kɛlen a kɔnɔ n'a sɔrɔli tɛ kelen hali ni n b'a dɔn n filɛ ka hakɛ minnu ɲini olu sɔrɔli ka di sisan ka tɛmɛ nin
kura in kan n'an bɔra yen n bɛ taa sisan élection kɔrɔ ko élection sisan élection sisan min ɲininen dɔ fɛ o tɛ référendum mais n'aw bɛ élection fɛ sisan n'aw bɛ fɛ an ka bɔ transition kɔnɔ sisan comme a ko dɔw tɛ fɛ aw ka bɔ aw bɛ fɛ ka bɔ cogo min a ka d'anw fana ye ka bɔ an bɛ bɔ cogo di ka président sigi ka assemblée sigi ka maire sigi n'aw bɛ fɛ ka bɔ comme an bɛ k'a laɲini cogo min n'o ka d'aw ye dɛ a ye référendum to aw ka élection présidentielle ni députés ni maires sigi kala t'a kɛ an ka bɔ constitution i bɛ élection kɛ base jumɛn kan o bɛ kɛ référendum la. oui mais ne y'a f'i ye sariya fɛn fɛn taara CNT fɛ élection kunda démocratie kunda a bɛɛ sɛbɛn su ye constitution de. i tɛ k'i bɔ o kunna parce que n'i y'o kɛ sisan i bɛ t'o justifier cogo di a bɛ taa fɔ tuguni de ko constitution violera est-ce que EJ bɛ constitution fɛn kɔnɔ. kɔrɔ e fila ka nin nouvelle loi électorale ni fɛn fɛn fɔ élection bɛ organiser togo o togo n b'a bɛɛ dɔn i k'o de dɔw tɛ fɛ ka bɔ. i ma sariya sɔsɔ ko kuma fɔ yan dɛ n'i jaabi o de la n ko an bɛ fɛ ka bɔ cogo min n'aw bɛ fɛ ka bɔ ten a sira filɛ n'aw bɛ k'a ɲini an bɛ k'a ɲini cogo min ani sariya sɔsɔ a n'a b'a sun ta min maa si tɛ se ka jamana ko kuma kɛ sisan n'i tɛ sariyaw sun ta yɔrɔ dɔn dɛ n'i tɛ élection ta yɔrɔ dɔn n'i t'u organiser cogo dɔn n'i tɛ nouvelle loi électorale dɔn dɛ o tɛ se ka kɛ maintenant ni n bɔra yen n bɛ taa yɔrɔ min na. il te reste 2. oui n bɛ tila sisan o. Et Maliens ma accord application intelligente ɲina o fɛ comme a ko ko assise min bɛ assise nationale de la refondation bɛɛ appliqué. non an b'o fɔ dɛ. a ye kuma fɛ. non an m'o fɔ dɛ. non n'i bɔra o kɔnɔ alhamdulilah. non an b'a don o kɔnɔ yɛrɛ an b'a don o kɔnɔ yɛrɛ. min tigɛ o. a fɔra min tigɛ o. voilà kɔrɔ i ka kuma la. a tɛ ka tiɲɛ fɔ. voilà mais n'i y'a fɔ k'an ye fɛn fɔ ne t'a fɔ k'i tɛ ka Maliens de bɛ ka lamɛn. maintenant ni Maliens ye min ɲini aw fɛ. o ye ka accord d'Alger relecture kɛ. Les Maliens n'ont pas demandé une application intelligente de l'accord lors des assises nationales de la refondation. Maliens ko ko une relecture de l'accord clair et précis. donc o ye fɛn minnu kan ka taa sira minnu fɛ an b'o dɔn. donc n bɛ kuma laban ni yɔrɔ min ye o ye ka dugawu don k'an ka jamana ye. o moins ne kɔni ne ye n den ka temps dɔ n di n yɛrɛ ma pour que an ka se ka dugawu don kɛ jamana ka jama ok n b'a k'aw bɛɛ tɔgɔ la ala ka jamana kolo suma ala ka bɛn nana jamana kɔnɔ ala ka kelenya sabati Maliens ni ɲɔgɔn cɛ an bɛna don samiya min na ala ka samiya ji ɲuman di an ma k'an kisi ka bɔ samiya mantɔrɔ ma. mɔgɔ minnu tora Mali ko la victime militaire et civile ala k'u dayɔrɔ sumaya k'u fara silamɛsiw kan sedisiw de don u taara ka den ni muso min fana t'u kɔ ala ka si jan ani kɛnɛya d'u ma ala k'u kɛ nin fure ninnu kɔ ye ka hinɛ banabagatɔw fana la ka kɛnɛya la na ka jo u farikolo la u ka wuli ka Maliko kɛlɛ continue. merci Boubacar kuma bɛ yɔrɔ min na sisan i y'a faamu an bɛ voilà Boubacar an bɛ bɛɛ lajɛlen fo kosɛbɛ k'a yira la k'a fɔ cette télévision là on donne pas la chance à tout le monde. C'est vrai. n'i y'a ye an b'a wele ka na waati dɔ lo sɛbɛnlen don an bolo donc n'i ka waati sera on le dit i ka waati sera donc on donne la parole à tout le monde. kuma bɛɛ tɛ se ka fɔ donc an bɛ bɔ yan i y'a faamu bon on va quitter jusqu'à minuit c'est pas permis aussi sur un tableau 2 heures du temps i y'a faamu ça veut dire ce que ça veut dire i y'a faamu donc ça vous dit que Iremba Boubacar donc kuma laban bɛ an bɛ mun kɛ Alugueye an bɛ i fo i nana kɛnɛ kan Masire Touré an b'i fana fo i nana kɛnɛ kan mun ye Souleymane Dembélé an b'i fana fo. Modi, on vous salue donc maintenant. Voilà, ka sɔrɔ ka kuma kuncɛ. Ok, Bugile i ye foli bila an bɛ bɛɛ fo ka bɛɛ lajɛlen waleɲuman dɔn maa o maa kun sɔgɔlen bɛ Cherif la tele la nin wagati nin na
an bɛ bɛɛ fɔ ka bɛɛ lajɛlen waleɲuman dɔn seli bafaga o t'a wulu faga bali sabula sogo bɛɛ n'a dunbaga don siga tɛ nin na donc o la ka foli bila maa o maa y'a ye wagati bila ka an lajɛ nin wagati koro in kɔnɔna na an b'u bɛɛ fɔ k'u waleɲuman dɔn Mali kɔnɔ ani Mali kɔ kan n'a bɔra yen dɔrɔn mun y'an dɛmɛ ka baara nɔgɔya an bolo an bɛ taa Bangoni na mun ye la direction Chérifula TV Ousmane Sogore monsieur le directeur an b'i fo ka ressources humaines la direction commerciale caissier le comptable k'a bɛɛ lajɛlen fo n'an bɔra dɔrɔn an bɛna Bangoni fɛngɛ Moriba Bouya mun ye Bouya Kulubali ye an b'a fo responsable technique Mohamed Keita le russe Mohamed an b'i fo kosɛbɛ vraiment merci n'i y'a ye an bɛ sɔnni fɛn fɛn sɔrɔ c'est grâce à lui Adama S Kulubali k'ale fana fo GMT Moussa Traoré k'a fo mun ye Abu officiel Abu Jabate officiel an b'ale fo n'an bɔra an bɛ taa régie la régie Chaga Kulubali avocat Traoré NB an b'i fana fo n'o bɔra yen an bɛ Kotié Jara ani Didi Bokoum n bɛ tɔw di ma sisan chauffeur Lamine Traoré Seydou Diallo Youssouf Diallo an b'u bɛɛ lajɛlen fo k'u waleɲuman dɔn ani gardien minnu bɛ dugumana la Musa ani Cɛkura ka fara garde national ouais donc n'o tɛmɛna ka bɔ yen n'u ye Assa Sɛnbara k'i fo Aminata Sɛnbara tɛnɛ Côte d'Ivoire jamana kɔnɔ an ka musokɔrɔba k'i fana fo Nasirifi Kuyate k'i fo Madame Touré Jɛnɛba Konate Mayambu Wɛrɛda an b'i fana fo n'o tɛ Pamina Sumunu k'i fana fo Go Aïdara Bouaké k'ale fana fo n'o bɔra an bɛ sɔrɔ ka taa Zegwa Baga Abdou Karim Bagayogo Baga an b'ale fo la police de Zegwa n'o ye Lassinɛ Fofana ye et Lassinɛ Sanogo k'ale fana fo n'o bɔra Traoré Mahamadou Mori an b'ale fana fo Côte d'Ivoire jamana kɔnɔ d'accord n'o tɛmɛna ka bɔ yen an bɛ Alimami Traoré k'ale fana fo Côte d'Ivoire jamana kɔnɔ n'o bɔra dɔrɔn Dra an b'a ɲinɛ i kɔ k'a bɛɛ lajɛlen fo n'o tɛmɛna ka bɔ sisan an b'a kun cɛ ni jɔn ye Ousmane Chérif Madane Aïdara an y'o de fɔ avec votre permission c'est un grand guide mɔgɔ min don ani bonya ka kan parce que karamɔgɔ Aïdara ne y'o de fɔ dimanche tɛmɛnen n ko il est temps vraiment mɔgɔ neniba o ka dabila ten mɔgɔ neniba o ka dabila parce que an se ka ye Sénégal an kɔrɔ yan les grands mourides i tɛ se k'a to ko wɔlɔfɔ sira k'i bɛ taa ka mouride dɔ dɔgɔya. Ça, c'est impossible. Côte d'Ivoire, tu ne peux pas le faire. Burkina, tu ne peux pas. Mais en Djamana, nous connaissons Amé Karamogo, Bob Doroya, Aïdra, Mamou Diko, Boué, même les chrétiens au bébé Doroya. Donc, j'ai dit carrément, il est temps que Ansadi Moro prenez vos responsabilités. Ani, Mamou Diko Kamoro, Ani Boué Kamoro, même les chrétiens. Donc, Akanga Mouke Abodon, Charabe Djamana, nous connaissons. Il y a faut que dans fond, Gassirina. Il y a vraiment bon donc on met Aïdra voilà donc Aïdra a fait nier Sikasso il y a vraiment c'est dire que voilà après Sikasso maintenant on va aller à Kayi donc à comment Kouché à Bella Djenofo vraiment bravo les invités vraiment merci Adina Dani Dromane Donanata parce que moi j'allais poser une question comment vulgarisation irait quoi vulgarisation du grand français parfois amassé que de femmes quoi voilà vulgarisation et amassé que de femmes on vulgarisation ne pas que de pour que akase ka fanya konoko article munumba konoko fo ka nya akase ka fanya donc on est vulgarisation ne benga vulgarisation spéciale d'accord ok merci beaucoup akambe voilà